fo caman kɛra Mali kɔnɔ yan dɔw yɛrɛ kɛra ayiwa caman yɛrɛ n k'a fɔ dɔ kɛra ni furanjɛla fanga in kɔnɔ assise nationale de la refondation jamana ka sigi a sen ka ko kura ye o kɛra ayiwa ka kɔnw fana ɲɛ sigi fɔ wɛrɛw kɛra ayiwa e bɛ nin da olu ma cogo di dialogue intermalien ani nin sigafɔ tɔ ninnu bon an bɛna sigi ka fɛn min kɛ sisan o y'anw yɛrɛ ta ye puisque a taara ka di ministère min ma o y'anw yɛrɛ ka ministère ba ye n'o ye ministère de la réconciliation ye a bolo technique ye yen de ye anw dun an b'olu ka hakɛ kɔnɔ an b'u ka baara kɔnɔ donc n'a ɲana ni ministère tɔgɔ fɔra anw fana tɔgɔ bɛ fɔ dugutigi bɛɛ bɛ a la minnu tɛmɛna an b'a fɔ nin bi ɲa nin c'est-à-dire a bɛɛ y'a mago ɲa mais ni nin kun kɛra est-ce que tɔw kuma yɛrɛ kun bɛ fɔ wa anw bolo ni nin kun kɛra parce que fɛn o fɛn fɔra o kɔnɔ o bɛ jaabi dɔ ye nin ye nin y'a jaabi fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye k'a fɔ maliyɛnw yɛrɛ de ka sigi ka kuma n'i ye baarakɛla ta n'a bɛ taa i b'a ka minɛn bɛɛ ta ka d'a ma o ye bamanankan ye n'i ye baarakɛla kɔni ta n'a bɛ taa i b'a ka minɛn bɛɛ d'a ma donc n'anw ma sigi ka kuma fɛn dɔ de dilanna peut-être ka d'a ma min tɛ an sago ye o ni o dira an ma wajibi fo an ka sigi ka kuma an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn réconciliation o ye maa fila aw bɛɛ ye tabiya kelen ye o ye réconciliation ye tubabukan ɲuman b'aw de da mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ fɔ anw yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ anw maliyɛn dama de ni ɲɔgɔn cɛ anw maliyɛn dama ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jate n'i y'a sɔrɔ an sigira bɛɛ bɛ hakɛ dɔ kɔnɔ bɛɛ bɛ baara dɔ kɔnɔ bɛɛ bɛ an donnen bɛ ɲɔgɔn na sira bɛɛ fɛ e filɛ nin ne den de y'i mais n b'a f'i ma n kɔrɔ n b'a f'i ma grand frère kabi t'a kɔrɔ dɔn fo i nana kɔrɔ dɔn k'a fɔ e ye fila e ye jalo ye ne ye sangare ne ye lagare ne kɔrɔ de ye o ye maliyɛnya dɔ ye min n'an b'o baara kɛ o bɛ don nin kɔnɔ donc anw dugutigilakaw anw bɛ nin organisation na an da b'a la an sen b'a la an bolo b'a la sango maliyɛn bɛɛ ka bɛn bɛn in n'a kɛra mali ka bɛn a bɛ jɔn kunna wolo fɔlɔ o ye anw dugutigilakaw ye transition bɛ ka baara kɛ n'a fɔra ko mara ka segin so fanga tɛ segin so dɛ mara bɛ segin so ni mara seginna so o de ye an ka tabiya ye o de y'an ka tabiya ye dugutigiw kun y'o laɲini fo don kɛrɛnkɛrɛnnen dira aw ma o kɔrɔ ye ko nin dialogue in na aw kɔni bɛ a ko yɛrɛ camancɛ la o kumana waati tɛmɛsen dira aw ma ko la wa jɔsen dira aw ma sabu an y'a ye k'a fɔ yan'an ka don kuma yɛrɛ camancɛ la comité dɔ sigira aw b'o kɔnɔna la wa awɔ comité sigira anw b'o comité kɔnɔna la décision bɔra ka décision signer k'a di n t'a dɔn n bɛna ɲininka n tɛ n bɛna n ka décision yɛrɛ la ne yɛrɛ b'a kɔnɔ bamakɔ coordinateur yɛrɛ bɛɛ b'a kɔnɔ wa an jɛna n'a ye wa sɔgɔmada in na an ye réunion yɛrɛ kɛ sɔgɔmada in na ministère de la réconciliation na a présidera par son excellence le colonel major Ismaël Ouagé a y'an bila baara la ko nin y'aw yɛrɛ ka baara ye n'a bɛ ɲɛ cogo min na a y'a kɛ ten et puis a ye mɔgɔ o mɔgɔ ta ale ma mɔgɔ ta dɛ an yɛrɛ ye mɔgɔ minnu fɔ nin b'a ɲɛ nin b'a ɲɛ nin b'a ɲɛ nin b'a ɲɛ o dɔrɔn et puis commission min sigira a commission kelen tɛ yan tɛ min kɔnɔ commission saba donc coordinateur n'i y'a mɛn dugutigiw n'i y'a mɛn bamakɔ an b'o fɔ a fɔcogo la dɛ a kana dɔ déranger mais n'i y'a mɛn bamakɔ a bɛ tourner coordination des chefs de quartier da la anw de ye dugutigiw ye bɛɛ n'i ka passage don dɔ bɛ dɔ ɲɛ o anw kɔni ye dugutigiw ye mais an ni peut-être famille fondatrice ka taabolo tɛ kelen ye o tɛ dɔwɛrɛ ye anw b'olu bila an ka sanfɛ mais anw minnu ye dugutigi ye on est sur le terrain et sur ce terrain là on va le faire ensemble an b'a kɛ bi an b'a kɛ sini an b'a la commission si ma sigi an tɛ min na ne yɛrɛ bɛ commission technique la dialogue ko in na ne yɛrɛ bɛ commission technique la donc an k'an ka bɔ fɛnɛ n'an k'an ka taa dugu o dugu la puisque régionalement Bamakɔ bɛ prioriser ka tɛmɛ fɛn kan puisque famille fondatrice bi yan de a bɛ yɔrɔ tɔw la sa mais min reconnaît don an fɛ Bamakɔ yan nɔ c'est à partir de la famille fondatrice ka na anw dugutigiw la donc min t'a la n'aw tɛ yen
d'accord OMT aw minnu fana bɛ primature la baara in a sigira cogo di primature la a tɛmɛna cogo di dialogue intermalien a baara bɛ ka labɛn cogoya di aw y'a kunbɛn cogo di Diallo k'i fo k'i waleɲuman dɔn mais n tɛ yan bi primature tɔgɔ la n bɛ M5 tɔgɔ la kosɛbɛ n kɔni bɛ primature la n ye chargé de communication ye là-bas mais n bɛ yan M5 de tɔgɔ la dialogue yɛrɛ ye laɲini a bɔra sigikafɔ min kɛra Mali la n'a wele assise nationale n'a daminɛna togodaw la ka na se dugumisɛnninw ma ka na se dugubaw ma ka na laban Bamakɔ n'a kɛra kunkɔrɔta ye Mali ma o de y'a laɲini anw tun bɛ accord dɔ kɔnɔ accord tun t'an ka accord ye accord tɛ malidenw ka laɲini ye an ka yeta tɛ an ka fɛla tɛ assise nationale n'i y'a ye recommandation ta k'a lajɛ malidenw ko ka na accord dɔ ye entre les Maliens même an yɛrɛ dama an ka sigi an ka kuma an ka problème kan an nana waati dɔ sɔrɔ o nana bɛn ni sanyɛlɛma ye waati min y'a sɔrɔ dunan fɛn fɛn b'an ka jamana k'a bɛɛ taara Barikani taara Serval taara MINUSMA taara G5 taara n'an yɛrɛ tɛ bi maa tɛ an ka jamana kɔlɔsi ala barika la anw tun ye wolobila ninnu ma an dɛsɛra mais olu yɛrɛ nana dɔ fara an ka dɛsɛ kan olu y'a accord min cun an kun n'o y'an tɔ cun olu taalen an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ o kɔrɔ cogo di bi an ka jamana fan tɛ yen bi an ka finitigilakaw tɛ ka yɔrɔ min minɛ an yɛrɛ tɛ ka yɔrɔ min sécuriser ala barika la ala y'o nɔgɔya ani gouvernement autorité ka cɛsiri an bɛ ala fo la maintenant an y'a sigi k'a lajɛ est-ce que accord min bɛ yen a bɛ se ka Mali jɔ wa comme Assisi y'a kɛ Assisi ka recommandation a fɔra k'a ta ba la président ye commission sigi o kama olu y'a laɲini sisan mun bɛ se ka kɛ ni accord d'Alger tɛ yen n'o bɛ se ka na ni bɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yan'an ka taa yan'an ka se ɲɛfɛ n bɛ fɛ i ka segin kɔ dɔɔni OMT dialogue intermalien mɔgɔw b'u ɲininka i yɛrɛ ɲininka ko nin sigikafɔ in ko yalima fɛn wɛrɛ faranga wɛrɛ tɛ wa yani ka taa accord ko la yalima faranga wɛrɛ tɛ wa faranga wɛrɛ tɛ dialogue in a bɛna maliden fasugu jumɛn bɛna wele nin dialogue in kɛnɛ kan jɔn ni jɔn bɛna kuma ɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ jɔn ni ɲɔgɔn cɛ malidenw yɛrɛ maliden sugu bɛɛ n fa kumana sisan olu ye dutolakaw de ye n'i ko i bɛ jamana jɔ i b'a daminɛ n'olu de olu de b'u ka dugu dɔn bitɔrɔn bɛ duguw kan olu de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan ka tɛmɛ homme politique kan pollution sigilen tɛ dugu la dɛ dugutigiw de bɛ yen dugu mana minɛ a tɔɔrɔ dugutigiw fɔlɔ de b'a kɛ an bɛna fɔlɔ olu la ni dugudenw yɛrɛ kumana u ni ɲɔgɔn cɛ dugutigiw b'a tiɲɛ dɔn k'a yafa ɲɔgɔn ma olu mana bɔ dugu la a bɛna duguba la donc sigikafɔ in bɛna kɛ sigikafɔ politique tɛ quoi c'est purement technique jamanadenw k'u gundo fɔ ɲɔgɔn ye tɔɔrɔ min mun k'a ka dɔn quoi jamana tɛ se ka bɛɛ ka tɔɔrɔ dɔn n'a ma bɔ jamanadenw yɛrɛ da nin ye opportunité de depuis dugu ma dugutigiw bɛna taa région na c'est vrai u bɛna dugu ɲɔgɔn wɛrɛw sɔrɔ région wɛrɛw la minnu fana bɛ sous commission na n'olu bɛna sigi ka kuma jamana kɔlɔlɔ kan tɔɔrɔ min b'u kan mais dialogue tɔw fana kɛra nin cogoya de la non dialogue différence ba b'u ɲɔgɔn cɛ dialogue tɔw c'est purement politique par exemple ça assise nationale la dɔw banna ka taa parti bɛna taa dɔ fara transition kan nin dun sigi ka fɔ la transition ko kuma tɛ nin na yɛrɛ k'a malidenw ka bɛn bɛ se ka sabati cogo min na an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka accord jumɛn sɔrɔ tɔɔrɔ jumɛn bɛ ɲɔgɔn jɔn da la nin tɔɔrɔ minnu da la ne bɛ se ka bɔ n'a ye dugu la ka n'a da kɛnɛ kan fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la an yɛrɛ dama an b'an sigi ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ k'o sɔrɔ dialogue tɔw la an ye denni ye o temps de IBK mun de fɔra a tɛ fɛ ka fanga bila a bɛ fɛ ka fanga tilen ka bɛn a ma a bɛ fɛ ka na ni condition kura ye mais zena condition ko kuma tɛ yen bilen condition kura bɛ yen mun de kuma bɛ yen bɛn kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na bi c'est vrai an ye guerre gagné an y'an ka jamana faama minɛ mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n sigi ka fɔ mana tɔw ka jɛ don tant que jamanadenw ma yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn ka kojugu ye justice k'a ka taabolo kɛ a bɛ kɛ fu de jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ olu ka jamana lasigidenw minnu bɛ région na minnu bɛ cercle la o y'a ye k'a fɔ bi mun b'an jɛ o ye sigi ka fɔ ye président nun ko ni jamanadenw ye mun fɔ ale bɛ t'o sira de fɛ ɔ jamanadenw de y'a fɔ ale y'a waleya o y'ale ka baara ye mais a taabolo a ma pan mɔgɔ kunna association fɛn fɛn bɛ yen bi n'a bɛ ko kunna a bɛ se ko la classe politique fɛn fɛn bɛ yen bi n'a bɛ se ko la a bɛ ko kunna président ye wele bila a bɛɛ ma k'a bɛɛ kɛ décision kelen na u ka jɛ k'u tigɛ ɲɔgɔn ma an ka bɔ mɔgɔ ko la an ka kɛ faso ko ye ɔ n fa ye donn'o de la k'a fɔ olu yɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ b'a la coordination bɛɛ b'a la an jeliw b'a la suya fɛn fɛn ye fɛn fɛn ye a bɛɛ de b'a kɔnɔ sigikafɔ in an ka laɲini de dɛ maliden tɛ ne ma mun ye ne ma nin sigikafɔ in demande fɔlɔ o y'a nafama yɔrɔ fɔlɔ ye bɛɛ sɔnna nin ma jamana wɛrɛ kana i da don an ni ɲɔgɔn cɛ munna an yɛrɛ dama tɛ sigi an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan k'a ɲɛ waga ɲɔgɔn ye na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye pour que bɛn ka na kelenya ka na lafiya ka na n'an ko mali tɛ mali dɔrɔn ni kunun ne bulon fɔlɔ u b'a fɔ bulon tɛ dɔwɛrɛ dɛ
bulon kun ye sigikafɔ kɛyɔrɔ de an ɲinɛna bulon kɔrɔ kɔ fɔlɔ an mɔkɛw an kulomasaw ye bulon kelen de kama bulonbaw don ɲama bɛn ko la an bɛ taa sigi bulon de kɔnɔ bulon de y'a kuma fɔ yɔrɔ ye an bɛna bulonba de kɛ sen na o bulonba in de la maliyɛnw minnu sigi k'u fɛla fɔ ɲɔgɔn ye k'u hakilina di ɲɔgɔn ma n'an sɔnna ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ ɲɔgɔn ta ye laɲini bɛ sabati ni sigikafɔ kɔni ma kɛ da la an ye kɛlɛ fɛn kɛ tan baara fɛn kɛ yan a bɛɛ bɛ kɛ tɔ ka jɛ ala ka n'o cɛ dilan. Lasana Jumasi ayiwa sigikafɔ dialogue intermalien sifinnakaw fana ka sen kan ka don a la hakili la bi bi in na n'a fɔra ko dialogue intermalien jamanakuntigi ye nin kuma fɔ mɔgɔ caman ko assisiw kɛra fɛn wɛrɛw kɛra o kumana jamanakuntigi bɛ fɛ ka sigikafɔ wɛrɛ jumɛn ɲini e bolo nin ye e yɛrɛ bolo nin ye mun sigikafɔ modèle daminɛtɔ ye Mali kɔnɔ. D'accord n b'i fo n bɛ cɛkɔrɔba fo vraiment plateau in sigicogo la i bɛ an ka société ka valeur ye quoi ni mɔkɛya de bɛ se Sangare ma ale ye fila ye ne numu ye yɛrɛ fɛnɛ ye fila ye jo b'an cɛ donc n'i ye an sigilen kɛnɛ kelen kan ouais bon e y'an dɔgɔnin ale y'an den voilà an b'ale bila kɛrɛfɛ donc n'i y'an sigicogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ ka an ka kɔrɔlen dɔ de waleya quoi est-ce que o kɔrɔlen in na an y'an inspiré a la ka ɲɛ tellement f'an ye dɔ fara a kan fɔlɔ sigili tun bɛ kɛ par génération par catégorie c'est à dire kulukulu de tun bɛ sigi i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔbaw b'u sigi u ka gɛlɛ kan anw fana bɛ taa sigi an ka yɔrɔw la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ ci lase mais regarde an ni cɛkɔrɔba de sigilen don k'an ka kuma jamana ko la donc o foli kan ka kɛ dialogue in na mɔgɔw k'a ta ni ŋaniya ɲumanya ye quoi ŋaniya ɲumanya bɛ ko yɛrɛ ɲa kosɛbɛ i ka ɲininkali la thème yɛrɛ n'i y'a analyser une initiative de trop est-ce que dɔ ma kɛ kuma la sa ɲininkali de don a kan ka kɛ ɲininkali don oui mais n'i y'a lajɛ dialogue bɛɛ bɛ na lahala dɔ de kɔfɛ c'est à dire sigikafɔ bɛɛ bɛ kɛ lahala dɔ de kɔfɛ kɛlɛ de kɛra wa an ka sigi ka fɔ an ma ɲɔgɔn faamuya de wa an ka sigi ka fɔ kɛlɛ de bɛ nale wa an ka sigi ka fɔ ko dɔ de kun b'an kan hali ni kɛlɛ yɛrɛ tɛ n'a bɛ sigi ka fɔ demander a c'est à dire ka ko anticiper ka kɔn kow ma mais n'i y'an ka sigi ka fɔ ninnu lajɛ an ka sigi ka fɔ fɛn fɛn kɛra bon cɛkɔrɔba bɛ yan dɛ ni filila a bɛ na tilen depuis 1960 ka na se fo bi ma a sigikafɔ si ma kɛ ko kɔfɛmɔgɔ da ma don a la ou bien kɔfɛmɔgɔ dɔ ka lahala mana n'a kɔlɔlɔ ye donc ni o lahala bɔra sisan ka da kɛnɛ kan i bɛ taa sɔrɔ o sigikafɔ in tɛ se ka kɛ cogoya si de la fo kɔfɛmɔgɔ in da ka don a la ça veut dire quoi tiɲɛnikɛla yɛrɛ fana bɛ fara sigikafɔ kɛbagaw kan bon n'i ye olu bɛɛ ta k'a lajɛ ka bɔ accord de Tamanrassekiw la ka na Wagaduguw la ka na accord d'Alger la bon mun de sababuyara n'a sigikafɔ ninnu wulila i bɛ taa sɔrɔ kɛlɛ de don n'i ye kɛlɛ ninnu fana analyser k'a lajɛ je ne suis pas spécialiste en géopolitique mais i bɛ taa sɔrɔ mais force invisible dɔ de b'a kɔfɛ mun b'a lajuguba donc n'a fɔra ko ka sigikafɔ kɛ u b'a infiltrer donc maintenant n'an bɔra olu la ka na sigikafɔ mun laɲininen filɛ nin ye sisan a wolola mun de kɔfɛ k'an sama ka bɔ accord kɔnɔ accord min tun bɛ yen accord d'Alger n'a fɔra ko de bɛ kɛ sababu ye a signé na 2015 ko ka maliyɛnw na bɛn kɔrɔnfɛ kɛlɛ kɔfɛ alors ni o de bɔli nana ni nin sigikafɔ in ye alors accord in sɔrɔla cogo di jɔn de kumana kɔnɔ jɔn de bolonɔ b'a la accord in bɛ se ka laɲini jumɛn lase donc n'an bɔra o kɔnɔ sisan an bɛna an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mun ye force invisible ye kɔfɛ n'o tun bɛ ka kow tirer o da ka bɔ a la a yɛrɛ k'i sen bɔ a la pewu an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ minnu tun b'a faamuya n'olu manipulera olu ka n'u sigi tabali kan fanga bɛ minnu bolo olu k'u sigi tabali kan mɔgɔ minnu yɛrɛ ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la dɔw faw fagara dɔw baw fagara dɔw balimaw sara ko bɛɛ ka na kan sigi ka kuma moi je pense que Mali histoire yɛrɛ bɛɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛ kɛ sigikafɔ fɔlɔ de mun kɛra maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais sigikafɔ in bɛna différence jumɛn créer c'est que n'i ye nin tɛmɛnen ninnu lajɛ valeur ba de kan ka sɔrɔ nin na et puis avantage ba de kan ka sɔrɔ a la du moment où mɔgɔ min bɛ sigikafɔ kelen kɛ ka fila kɛ ka saba kɛ ka naani kɛ n'a fɔra k'e kana sigikafɔ duurunan na i kan ka leçon caman sɔrɔ maaw b'a fɔ est ce que
kun bɛ sigi ka fɔ yɛrɛ la bilen wa kun b'a la ni i y'a nacogo lajɛ a kun belebeleba dɔ ye bɛn ka kɛ fɔlɔ mais cogo di jɔn de bɛna bɛn kɛ mun b'an ka sigikafɔ gɛlɛya o ye représentativité ko de représentativité c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ taa kuma ne tɔgɔ la ne filɛ nin n bɛ yan bi c'est vrai que n bɛ organisation caman de la a organisation si ma sigi fɔlɔ ka réflexion kɛ dialogue min bɛ nalen a bɛna kɛ cogo di donc tɛna se k'a fɔ ko n bɛ kuma organisation tɔgɔ la je parle à mon nom et au nom de tous ces jeunes maliens là qui m'ont vu en train d'intervenir qui pensent que j'ai des idées hakilinaw bɛ na mun bɛ se k'u dɛmɛ n bɛ se ka kuma olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ an b'an sigi ka kuma parce que kɔlɔlɔ de bɛ yen kɔlɔlɔ jumɛn de b'an kan sisan problème dɔnnen don accord de tun bɛ k'an minɛ k'an bila fɛn dɔ kɔnɔ ka ɲɛtaga bali donc sisan ni o accord in bɔra yen fo sigikafɔ de kɛ donc sigikafɔ tɛ se ka janya accord mɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a lase k'a fɔ accord de paix kɔni o banna Mali t'a la bilen ale papier farala ka fili donc jagoya sigikafɔ de tun kan ka sigi ka n'i ka kuma faamuya jagoya sigikafɔ in tun kan ka kɛ hali n'a tun tɛ a kuma kan na jagoya sigikafɔ ye mais n ko mun bɛ an ka sigikafɔ gɛlɛya mun bɛ taa kuma jɔn tɔgɔ la ni ne ko sisan n bɛ exemple kelen d'i ma sigikafɔ min kɛra deni dialogue national inclusif oui ne ye mission dɔ de kɛ Kajulo structure wɛrɛ tɔgɔ la mais n ye n to mission kɔnɔna la n seginna ka na bɛn dialogue ma mɔgɔ min tun y'a coordinateur ye l'ambassadeur Cheikh Sidi Jara je l'ai appelé n y'a wele n taara f'a ka so n b'a fo nin yɔrɔ in na il m'a bien reçu an ye dumuni kɛ ka ji min a ko ma Jumasi n bɛ se ka mun de k'i ye n ko ne ye Kajolo cercle kɛ dugu 15 n ma taa dialogue ko kuma la dɛ mais n ye mun ye yen hakilila ninnu fɛnɛ kan ka lamɛn ko ah bon n ko awɔ n ko bon nin ye ne ka contribution au dialogue la tout récemment les états généraux de la jeunesse sigikafɔ ninnu na représentativité problème ye yɔrɔ min mɔgɔw b'a to de ko fo olu ka wele jamana ka ko la ne tɛ wele dɛ ni hakilina bɛ ne la ne bɛ n hakilina di pour que ka bɔ kuma la n kelen tɛ kuma kɔnɔ ne kelen ka liste ye n y'a kalan n bɛ collectif dɔ kɔnɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ membres la mun bɛ taa kuma an tɔgɔ la ne m'a fɔ n ko n bɛ taa dialogue kɛnɛ kan ne ko n ko mettez-moi en contact avec la personne qui va nous représenter n ko hakilina mun bɛ na n b'a f'a ye donc i b'a kɛ ten tɔ de i hakilina bɛ di de a bɛ tugu ɲɔgɔn na de ka taa mais n'an bɛɛ ko bon Sangare bɛ kɛnɛ kan ko fo ne de ka taa kɛnɛ kan i y'o mun fɔ o ye gɛlɛya dɔɔni ye est ce que dialogue in na an y'a mɛn k'a fɔ ko dɔw ko a fɔra dɔw welela k'olu ko k'olu sen t'a comité ko la est ce que départ ka ɲi e bolo baara est ce que a daminɛ ka ɲi départ ka ɲi ko ye fila de ye soit jamanadenw bi fara ɲɔgɔn kan k'u ka laɲini lase faamaw ma ou bien faamaw yɛrɛ bɛ hakilina ta u bi jamanadenw wele ka na an b'a discuter ɲɔgɔn fɛ c'est à dire dɔw b'a fɔ k'u tɛ don a kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ k'u hakilina tɛ lase fo yɔrɔnin in fɛnɛ ka faamu camanba de bɛ u tɛ taa ka structure dɔw yɛrɛ welela comité n k'a fɔ comité in kɔnɔna la olu k'olu t'a la yɛrɛ de k'olu sen t'a la a ma f'u ɲɛna i n'a fɔ i ye min fɔ k'a fɔ fo mɔgɔ k'a fɔ n ɲɛna n yɛrɛ ka taa k'a ma f'u ɲɛna olu sen t'a la donc o caman bɛ yen a bɛ se ka kɛ o groupe caman bɛ yen minnu n'olu tɛna ye olu b'a fɔ ayiwa dialogue kɛra an kɔni ma y'a kɛnɛ kan wa an fɛla tɛ an y'o caman ye o misaliw caman kɛra jamana kɔnɔna la fɛn dɔ bɛ dialogue la i b'o yɔrɔ fɔ n bɛ kuma di Seydou ma sigikafɔ la an bɛna kun de kama an ka solution sɔrɔ problème bɛ an ka solution sɔrɔ mais ni ne ko min an ka position défendre dɔrɔn an tɛ ɲɔgɔn ye en fait n'i ye diɲɛ yɛrɛ politikiw ta cogo lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dialogue minnu kɔfɛ ni hakilinabaw bɛ sɔrɔ jamaba dialogue tɛ koyi c'est pas que an bɛ mɔgɔ bayirikaw wele o non mɔgɔ hakilimabaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kalannenbaw mɔgɔkɔrɔbaw u bɛ réflexion kɛ k'a lajɛ nin hakilina in b'an bolo an k'a lajɛ ni nin bɛ se ka ɲɛ donc ni e ko ko fo diyagoya e kelen ka wele e k'a fɔ ko diyagoya e ka kulu ka ta tɔgɔ ma k'a kana don a la e bɛ k'i ka position de défend mais laɲini mun bɛ yen i tɛ k'o défend ka da kun jumɛn kan i bɛ bisigiyali kɔnɔ n hakili la u bɛ fɛ ka nin dialogue in labɛn ka taa nin sens de kɔnɔ n hakili la président tɛ fɛ k'a bila de n hakili la i bɛ ka ala ka hinɛ la a bɛ fɛ ka mandat wɛrɛ de ta n hakili la u bɛ fɛ ka jamana kɛ tan o tɛ o n'i ma wele kɛnɛ kan directement trouve un moyen
bibi na ne t'a dɔn ni fanga delila ka na Mali la mun delila ka dayɛlɛ a lasɔrɔli la ka tɛmɛ ni fanga in kan san ne bɛ hakilina dɔ sɔrɔ ne bɛ n ka lɛtiri kɛ n bɛ taa di Kuluba o ma deli ka kɛ fɔlɔ donc mɔgɔw ka bɔ position défend kɔnɔ an kana bɛn ɲinini kɔnɔ dɔ kɛra bɛɛ la pour que ka bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ in na il y a eu un concours entre les étudiants concours dɔ kɛra écoledenw ni ɲɔgɔn cɛ sur la CVJR mais moi j'ai accompagné une université gratuitement les étudiants d'une université u ye n wele coach on pense qu'il bɛ se k'an dɛmɛ nin baara in na je les ai accompagnés mais vers la fin an bɛɛ de bɔra concours yɛrɛ logique kɔnɔ ka na justice transitionnelle hakilina ta quoi an ye exemple dɔw ye i tɛ se ka da la dɔw b'a fɔ n bɛ se ka yafa nin ko ma cogo di si on va appliquer la justice classique ko procureur ka sigi président ka sigi juge kana avocat kana an ka kuma k'a bɛ kɛ cogo di c'est à dire fɛn mun ye pierre angulaire ye nin ko in kɔnɔna la ça c'est le pardon ka ɲɔgɔn lamɛn ni ŋaniya ɲumanya ye ka position bila ka jamana ka hɛrɛ laɲini quoi donc c'est pas un dialogue de trop c'est pas une assise de trop sigikafɔ o ye damu de ye cɛkɔrɔba y'a fɔ hali i ka du kɔnɔ ni famana ka concertation kɛ mon frère ko dɔ bɛ dogo i la d'accord Seydou Sangare awa mi an bɛ se k'a dɔn aw minnu bɛ kulu in kɔnɔ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ se ka na kɛ Mali la bi min bɛ se ka kɛ gɛlɛya accord de paix kɔni kuma fɔra awa ko in yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a sinsinba yɛrɛ de sabu jamanakuntigi ko fo gɛlɛya min bɛ yen malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de ka bɔ yen an kɔni bɔra accord de paix kɔnɔ jamana min bɛ yen n'o da tun b'a la o da bɔra a la malidenw yɛrɛ dama sigikafɔ bɛna kɛ mun ka accord de paix in na an y'a ye bɛnkan bolonɔ bilala jamanadenw ani mamurutilen jɛkulu de ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa dialogue intermalien ko kuma fɔra dɔrɔn olu yɛrɛ ko ayiwa olu sen t'o dialogue ko la ayiwa n ye ɲininkali min kɛ est ce que nin ye daminɛ ɲuman don wa dialogue in a bɛna kɛ dɔw kɔ wa i ka jate la ale bi an bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn ni dialogue in n'a ma kɛ foyi ma dafa o y'anw ka jateya ye ni dialogue in ma kɛ foyi ma dafa intermalien ale de bɛna baara tɔ ale bɛ baara in dafa n ye talen dɔ fɔ n ko n'i b'i ka baarakɛla labila i b'a ka minɛnw cɛ ka d'a ma anw y'an bolo bɔ dɔw de bolo n m'a fɔ a fɔcogo yɛrɛ la nous parlons toujours sous énigme et pratiquement en parabole n y'a fɔ condition de kɔnɔ déjà na an bɛɛ bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ ko faransi taara barikani taara servali taara nin taara an bɛɛ nisɔndiyara ni min ma nisɔndiya o ye kuma wɛrɛ ye mais an bɛɛ nisɔndiyara parce que ni ko an bɛɛ nisɔndiyara n yɛrɛ b'o la bon maintenant ni olu taara olu ka fɛn dilannen n bɛna fɛn kelen min fɔ accord ni accord préambule yɛrɛ la i b'a dɔn ko maliyɛnw yɛrɛ tun ta tɛ ni préambule kalan i b'a dɔn ko maliyɛnw ta tɛ a daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ i b'a dɔn k'anw ta tɛ i ta tɛ fɛn min i tɛ se k'o jɛ anw nalen bɛ e ka plateau kan yan mais ninnu t'anw ta ye o donc kabi préambule la n'i y'o kalan i b'a dɔn ko accord ma dilan anw yɛrɛ ka maliyɛn ka hakilina kɔnɔ n'i bɔr'o kɔnɔ maliyɛn ni tɔɔrɔla yɔrɔ min na dans son chapitre 2 l'article 5 accord d'Alger accord d'Alger la o b'a yira k'a fɔ maliyɛn dusu tiɲɛna ka b'i ye o bɛ min fɔ n'i y'a fonctionnement lajɛ o bɛ min fɔ an dusu tiɲɛna ka b'i ye mais ni se t'i ye i b'i da de mais an tun kan ka min kɛ o don an ɲinɛn'o kɔ sinon an m'a kɛ o bɔlen kɔ ye i b'a dɔn ko accord yɛrɛ ma ɲa tuma dama ka da min kan accord de la paix accord pour la paix maliyɛn an y'a bɛɛ kɔnfɔn ɲɔgɔn na donc n'i y'o ye fɛn o fɛn la o kɔrɔ ko ma ɲa de les lots la lot dɔ ta fɔ ko ka ɲi ni dɔ ye dɛ c'est comme ça donc sikafɔ in on nous dit souvent accord fɛnɛ i b'a lajɛ n'i y'a accord lajɛ mɔgɔ mun ye a bɛ fɔ ko k'a parafe mun ye bolonɔ k'a la parafeli ni signature aw b'u bɔ ɲɔgɔn na n'aw ka tubabukan ɲuman ye ko k'a parafe k'a signé n'i kɔni y'i nɔ k'a la o kɔni anw bolonɔ anw ka terme
terme terre à terre la o ko ne noye donc e b'a jateminɛ n'i y'a mɔgɔ min y'a fɛngɛ a bɛ mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 5 ɲɔgɔn na bɔ e ka maliyɛn kɔntan la ni maliyɛn kɔntan la i bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ la maliyɛn o b'a yira k'a fɔ min fɔra i ye ko a kɛ ten i y'a kɛ ten sango n ka bɔ ko dɔ kɔnɔ sango a ye bɔ ko dɔ kɔnɔ dɔrɔn a ye nin kɛ tan anw ka sigi k'a fɔ ko ka taa fɔ yɔrɔ dɔ la ka bɔ an fɛ yan effectivement coopération tɛ bali fɛnw na a bɛ se ka bɛn fɛn dɔ la mais maliyɛn dama ka bɛn réconciliation o ye maliyɛn dama ni ɲɔgɔn cɛ ye fo ka t'o fɔ jamana wɛrɛ de la olu de k'a fɔ a ye bɔ e ka nin bila e ka nin ta o de y'a to n ko préambule n'i y'a lajɛ foyi n'a bɛɛ tun y'an ta ye an b'a bɛɛ kɛ an ta kɛcogoya la mais a dilanna yɔrɔ min kan kɔrɔnfɛ ko ni tilebinfɛ ko ni camancɛ ko t'a la a bɛɛ ye mali kelen de on dit il faut toujours être près des communautés avec le cœur donc entente min bɛna kɛ nin dialogue min bɛna kɛ intermalien bɛ kɛ il faut être auprès des communautés et la transition a décidé u y'a ɲini u ka kɛ communauté kɛrɛfɛ n'i ma kɛ communauté yɛrɛ kɛrɛfɛ c'est le recueil qui est le plus important c'est à dire mɔgɔ ɲininka min a bɛ min fɛ n'i y'a ɲininka a bɛ min fɛ n'a y'o f'i ye i bɛ se k'o gérer mais e m'a ɲininka fɔ ne nana fɛn dɔ sigi sisan n'i bɛ sogo di mɔgɔ ma i b'a sugu fɔ a ye dɛ e ye nin ji in sigi sisan nɔ an bɛna ji in min mais n'i ma da ji in na an bɛ ɲininka n ko mun ji don c'est comme ça donc pour ka comité min sigira comité in ka baara a bɛna taa taabolo jumɛn fɛ sabu an y'a ye ko maa 147 o de b'a kɔnɔ olu de bɛna wuli ka bɛɛ sɛgɛrɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na u bɛna daminɛ duguma ka yɛlɛ walima sabu an y'a ye jamana halisa gɛlɛya misɛnninw bɛ jamana camancɛ la manca wale misɛnninw bɛ yen o kuma na yɛrɛ lakanakulu milisiw ni communautéw caman bɛ yen ni a bɛ se k'a fɔ olu caman fana bɛ halisa u bɛ ka laɲiniw kɛ se bɛna kɛ nin bɛɛ ma wa se bɛ kɛ nin bɛɛ ma programme bɛ ne bolo n tɛna don o kɔnɔ plateau kan yan nɔ par rapport a tɛ ko dogoli do dogoli tɛ anw bɛ wuli n y'a fɔ kuma kɔnɔ yan nɔ jugunin tɛ yen même les camps de déplacés dɔw a bɛ fɔ aw ko dɔw ma ko réfugié aw ko dɔw ma ko déplacé a kelen tɛ yen min tɛ programme na min tɛ sɛgɛrɛ k'a ɲininka a ka hakilina la o tɛ yen o bolodalen don o tɛ yen ne yɛrɛ k'a fɔ u kana n lajɛ si la aw fɛn fɛn filɛ nin yan ne b'a fɔ ne ka kɛnɛ ni aw ye n'an cira ɲɔgɔn na sisan a b'a dɔn min don non an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'an y'i bomosi maintenant voilà ayi minnu b'a fɔ ko sifinnakaw olu b'a dɔn u b'a dɔn min don on n'apprend pas pour oublier voilà depuis à l'âge de 7 ans i bolo minɛna ko taa k'i ka nin kalan i ka nin kɛ n'i y'o bɔtɔ ye kɔnɔ c'est que i bɛ ɲini ka kɛ demi ye donc n ye min fɔ e ye comité ko min fɔ comité min sigira comité stratégique ni comité technique n y'o fana fɔ k'o don a la c'est à dire a mana kɛ cogo o cogo anw de nalen filɛ fɛn dɔ fɔ e ɲɛna yan nɔ sisan sinon e tɛ se ka nin bɛɛ dɔn donc anw b'a ye jate sisan nɔ comité stratégique ye anw ye comité technique de ye donc comité technique coordinateur bɛɛ b'o la dugutigi bɛɛ b'o la puisque n'i ka coordinateur b'a la n'o kɔni k'i ma ko karisa avion bɛ yen bi wula sini sɔgɔma fɔ n'o y'a sɔrɔ ala ko dɔ b'i la sinon sini avion bɛ yen ka taa kidali mɔgɔ fɔlɔ min bɛ don a kɔnɔ o ye anw ye an bɛ taa donc techniquement n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan c'est comme dialogue fɛnkɛ Jomasi bɔra ka min fɔ k'a fɔ fɛn ma kɛ yan min ma ɲa an t'a fɔ ko a ma ɲa a mana kɛ cogo o cogo foyi bɛɛ tɛ dafa mais ni entente in dialogue intermalien ni nin dafara anw kɔni bolo a bɛ b'a fɔ ni mɔgɔ sigilen tɔ nana i ma i y'a sen lajɛ i y'a sɔrɔ ŋɔni de b'a la ale yɛrɛ m'a ye mais e y'a bɔ ka bɔ a la n'a dafara dɛ n'a dafara a bɛ k'o ye bɛɛ b'i ta sɔrɔ o la d'accord awa OMT an b'a ye dialogue tɔw la maaw bɛ wele ka na maaw hali n'a sɔrɔla a bɛ daminɛ duguma ka na nka Jomasi ye représentativité ko mun fɔ bɛɛ b'a fɔ ko fo n yɛrɛ ka wele n ka politique tɔn ka wele n ka tɔn ka wele baara in i bɛ dɔ kalama a ko la mɔgɔw bɛna wele cogoya jumɛn na nin na mɔgɔw bɛna kuma bɛna kɛ mɔgɔw fɛ cogo di mais caman kalama o la o de ye Philippe kuma ye quoi o tɔn bɛ yen i b'a sɔrɔ tɔn ni tɔn tɛ ɲɔgɔn kalama
i b'a sɔrɔ ne ye dugutigi i b'a sɔrɔ ne ni n ka dugudenw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kalama o fili b'an sɔrɔ an bolo ayi n y'a fɔ de komi mɔkɛ bɛ an cɛ la n bɛ sale la ɔ n na exemple ta ale ka n tɛ se parti politique la olu tɛ n kɛrɛfɛ yan n ye exemple de don ne bɛ M5 RP la M5 ɲɛmaa bɛ se ka wele ka taa o y'a sɔrɔ M5 tɔndenw t'a kalama ale bɛ taa mun fɔ est ce que anw m'an yɛrɛ ye o la wa mais n'i y'an bɛɛ wele ka taa an bɛɛ ka taa an fɛla fɔ o y'an yɛrɛ fɛla de assise nationale min tɛmɛna tout récemment parti dɔw ye déclaration u t'a la mais an t'u bɛɛ ka tɔndenw sɔrɔ a la dugutigi filɛ nin yan communiste la a kɛra yen communiste dugutigiw ye bɛɛ wele maire nana parti politique nana dugudenw nana assise kɛra na o kɔfɛ district kɛra district kɔfɛ an nana laban national ye i y'a ye pamakɛ mɔgɔ kun an ni maa mun k'ale t'a la o bonya ma d'ale kan i b'a sɔrɔ ale ka tɔndenw b'a la c'est très important nin na donc ko dɔw yɛrɛ bɔra ka taa kɔfɛ ka taa u ka tɔndenw ɲɛmɔgɔw t'a kalama mais u yɛrɛ yira kɛnɛ kan u ye déclaration kɛ tɔn dɔ i b'a sɔrɔ o fɛnɛ bɛ nin région na a ye région assise la a kɛra réussite totale ye zena comité mun sigira pilotage an mɔkɛ b'a la n'an fa maintenant olu de bɛna a sigi ka baara ɲɛnabɔ sisan avec ministère ka experts ani ONG ni fɛn minnu bɛ yan experts c'est très important o de to n bɛ k'a fɔ n bɛ mun kalama n bɛ n'o ɲɛf'i ye n'u sigira sisan a bɛ daminɛ dugudenninw de la fɔlɔ cungan tɛ dɛ k'a fɔ dɔrɔn ka bɛɛ wele ka na Bamakɔ tile kelen ayi o tɛ o b'a daminɛ dugudenninw na n'a daminɛ dugudenninw na mission bɛ taa mission de la minnu bɛ taa mission na olu ni dugu représentants bɛ kuma u ni dugutigiw bɛ ɲɔgɔn ye u bɛna Mali dugumisɛnnin bɛɛ kɛ a bɛɛ a m'a fɛ sale réfugiés o bɛna kɛ waati joli kɔnɔna la u ye baara daminɛ déjà o baara daminɛna déjà à tout moment n'u tilala baara la u kan ka taa yɔrɔ min na u bɛ taa yen nin accord d'Alger ka jan kelen tɛ parce que accord d'Alger sigikafɔ ko la dɛ o tɛ jate sigikafɔw fɛ jamana wɛrɛw de bɛnna fɛn dɔ kan o ye bɛnkan de ye bɛnkan ni sigikafɔ tɛ kelen an ye sigikafɔ min kɛ kɔsani na o ye denni min ye sigikafɔ ye assise nationale min ye sigikafɔ ye bon o sigikafɔ bɛɛ n'a kun don o ni nin sigikafɔ tɛ kelen nin sigikafɔ ye min ye n balimakɛ y'a f'i ye sisan nin sigikafɔ ye n'i y'a mɛn u ka sigikafɔ an ka dialogue intermalien ça veut dire que fɛn dɔ tɛmɛna n'a man ɲi ou bien mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn na olu kan ka bɛn ɔ jɔn jɔn de kan ka bɛn accord in bɛ nord dɔrɔn de kan accord d'Alger nord dɔrɔn mais zena accord de bɛna ta accord min Mali bɛɛ kan malidenw yɛrɛ kan malidenw ka kuma kɛ u ka bɛn a la a ka appliquer an bɛɛ kan accord kun bɛ yen kunun accord mɔgɔ mɔgɔ y'a signé mɔgɔ mɔgɔ y'a parafé a si ma sɔn a ma jamana yɛrɛ min fana y'a signé jamana yɛrɛ ma sɔn a ma finalement fɛn dɔ kun b'an kunna fɛn an si t'an yɛrɛ y'a kɔnɔ wa an bɛɛ ko an wajibira ka signé président m'an fa an ka jamana kunna don a ko ale wajibila o muru b'a kan na sinon a fɛla tɛ ɔ minnu welela ka na kɔ kan minnu banna bamaci ninnu olu fana ko olu diyagoyara de sinon olu ka laɲini bɛɛ ma don a kɔnɔ maintenant bi bi in na komi an yɛrɛ y'an ka jamana fanbɛɛ minɛ jamana fanbɛɛ y'an ta ye a ko bisa dutigi n'a wajibili ka i ka du maracogo la maracogo min tɛ kɛ maracogo ye e bonya tɛ ka du kɔnɔ bilen e ka du t'i sagoya la bi bi in na komi an ka du b'an sagoya la kunna kun t'an sagoya la bi an yɛrɛ ka dutigi ka dudenw wele a fɛla ye min ye ani dudenw ka segin k'o waleya kɛ duden bɛɛ ka bɛn ka du ka mara o maracogo la an bɛ fɛ ka Mali kori n'o kɛra bɛɛ ka lafiya b'o la bɛɛ ka boli b'o la bɛɛ de welela fo ni mun banna ni kɔni ye maliyɛn ye jamana in taɲɛ b'i kɔnɔ bɛɛ sɛbɛn k'i ma wajibi la k'i da don a la k'i ka hakilina ta ba la k'a fɔ nin tɛ transition fɛ a bɛ kuma min fɔ o tiɲɛ tɛ o ye fila ye dɛ fɛn dɔ man di dɔ ye mais barika b'a fɛla la c'est pourquoi président kow bɛ se bɛɛ ma an ni ma na an bɛ s'i ma dɔw ko olu welela i y'a fɔ tiɲɛ don parti dɔw y'a fɔ u ka parti maaw donna a la u k'olu m'u bila ka taa bon n'i y'o yɔrɔ la i b'a dɔn ka fili t'a la dabɔ kama don pour que a kana fɔ an ma wele ou a ma k'an ɲɛna bɛɛ welela wa a kɛra bɛɛ ɲɛna oui OMT n bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la nin yɔrɔ la o ye yɔrɔ sigikafɔw mana kɛ jaabiw bɛ bɔ mɔgɔw b'u fɛla fɔ recommandation bɛ kɛ laɲiniw bɛ kɛ baara bɛ kɛ n'a ye dialogue assise nationale de la fondation sigikafɔ kɛra halisa baara bɛ ka kɛ n'ale de recommandation ye dialogue intermalien fana bɛna sigi sisan recommandation fana bɛna bɔ ale la o kumana nin recommandation bɛɛ bɛna baara labaara cogo di jamana kɔnɔ non comité de bɛ sigi a bɛɛ la assise nationale la n y'o fɔ ni sigikafɔ in demandé na an ka accord falen ou bien an ka taa sigikafɔ yɔrɔ la maliyɛnw yɛrɛ dama k'u ɲɛ bɔ ka ɲɔgɔn ɲɛ na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o ye assise et recommandation dɔ ye
donc tant que ni malidenw y'a fɔ président y'a fɔ assise recommandation de ye nin dialogue o de nin fɔ o de nin dialogue intermalien fɔ an yɛrɛ dama jamana wɛrɛ ka nin da don a la dɛ an yɛrɛ dama munna n'an sɔnna an bɛɛ malien ye munna an yɛrɛ dama n'an ɲɛ waga ɲɔgɔn na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn jamana maracogo kan assise de y'a fɔ a fɔra de bi togodaw la ka na fɔ dugubaw kɔnɔ ka na se fo national la ɔ jamana ɲɛmaaw y'o ta sisan ni dialogue fɛnɛ kɛra recommandation bɛ bɔ a la comité dɔ de bɛ sigi comité min b'a suivi kɛ à chaque mois u bɛ taa président fɛ yen u b'a rencontre kɛ jamanadenw bɛnna nin de kan wa nin de kɛra ka bɛn nin kalo in ma mais nin de kun kan ka kɛ nin ma kɛ wa nin sera ka kɛ mun ye nin bali ka kɛ u b'a fɔ mun y'a to nin ma se ka kɛ a bɛ fɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ k'a la mun ma se ka kɛ o bɛ se ka kɛ kalo nata in na o ka se ka kɛ a bɛ kɛ ni malidenw ka lakɔlɔsili nin dialogue tɔ ninnu différence min bɛ ɲɔgɔn cɛ nin bɛna kɛ bɛnkan de la bɛnkan min bɛna kɛlɛ ni furufuru ma ɲɔgɔn cɛ mun bɛn'o ban ne ye bɔbɔ ye aw filaw cɛ la mankanmisɛnninw ma ɲɔgɔn cɛ n'an sigira k'a fɔ ɲɔgɔn ye ne bolo an bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma dɛ ɔ nin y'o ɲɔgɔnna ye tɔ ninnu kun ye an bɛ kuma jamana maracogo ni politiki sira kan nin ye ka yafa ɲɔgɔn ma yɛrɛ de yafa bɛna bɔ nin de senfɛ n'Ala sɔnna ma wa an bɛna yafa fɛnɛ. Lasana Jumasi ni sigafɔ in nin bɛna kɛ a fɔ min ma ko bɛn badabada sabu a fɔra bɛnkan sɛbɛn o de bɔra yen bɛnkan sɛbɛn accord d'Alger pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger awa nin dialogue intermalien bɛna se ka kɛ bɛn yɛrɛ sɔrɔli Mali kɔnɔ wa a bɛna kɛ cogo di? Vraiment bi fo ga ɲininkaliw la quoi c'est très bien réfléchi mais il y a pas de stabilité à jɛkulu foyi tɛ yen ko diɲɛ kɔnɔ ko fɔnkɔ ɲɔgɔnya t'a la an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ to ka zana fɔ ko ɲi ni nɛ u bɛ kɛlɛ mais est ce que ɲi bɛ voyager ou bien nɛ b'a yɛrɛ ta non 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 a bɛ ɲɔgɔn kan laɲini ye mun ye bɛn de ka ɲini o bɛn sɔrɔtɔla ni kɔlɔlɔ ko k'a bɛ na dɔrɔn solution ka sɔrɔ a la accord d'Alger kɔnɔ anw fan fɛ cɛkɔrɔba ka kuma i b'a lamɛn kosɛbɛ hali ni émission in banna i ka tila ka segin a kan parce que olu ka enseignement n'anw ta tɛ kelen ye il a dit a dɔw yɛrɛ t'a fɔ yɛrɛ ko il parle en parabole c'est à dire n'u bɛ kuma u bɛ kuma d'i ma globalement i yɛrɛ hakili ani k'a yirila fɛnɛ ko n bɛ ka kuma kunni de d'e ma sisan a b'e de ma ni n bɛ ka mun fɔ i ka wuli ka na n k'a tɔ ɲɛf'i ye c'est pas que ko dogolen don mais o ye éducation de ye n'i y'o ta k'a lajɛ est-ce que accord d'Alger kɔnɔ n ma kalan dɛ mais journalistes y'a fɔli min kɛ commentateurs videomaniw y'a kuma min kɛ ne yɛrɛ ko n ko est-ce que ne yɛrɛ bɛna n yɛrɛ bila nin kalanni na mais a bɛ ka yɔrɔ dɔ f'i ɲɛna sisan accord d'Alger in kɔnɔ n'i bɛna fulaw ni maninkaw lasigi sisan est ce que accord d'Alger b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko i kan ka nin siya de ta ka nin kuma kɛbaga de ta ka ɲamakala in de ta est ce que accord d'Alger b'o dɔn a t'a dɔn n'a bilenna ne ni mɔkɛ cɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen ne yɛrɛ bɛ Ala deli o kana bɔ a kalama de n'o bɔra a kalama ne b'a bila n jo kan donc en tant que c'est à dire pensée étrangère ou tɛ yen en tant que miirina wɛrɛw tɛ yen maliyɛnw yɛrɛ ka miirina Tarawele ni Jara ni ɲɔgɔn cɛ ne t'a dɔn o kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na o n bɛ Sango fo a delila k'a fɔ ko Tradi Sango a ko mais mun bɔnɛ binna an kan mun de bɔnɛ binna an kan kɔrɔbɔrɔ ka taa burudamɛ faga fila ka kadɔ faga o bɛ se ka kɛ cogo di a tɛ don kunkolo fɛ o donc sisan n'i ko k'olu ka sigi ka kuma cɛ filakɛ b'a dɔn ni numukɛ nana a tɛ kuma janya o petit nin ban n b'a ban mun kama a ban jo kama o y'an ni ɲɔgɔn cɛla ko ye donc n'an bɛnn'o kan sisan mɔgɔ kalannenw bɛ sɔrɔ ka taa sariyaw ta k'u hakili jagabɔ an ka kɔrɔlenw kan o jɔyɔrɔ bɛ na ye est ce que o jɔyɔrɔ bɛ na ye nin ko in na kosɛbɛ sinankunya ninnu ni dugutigiw m'a kɛ an b'an ka ɲamakalaya f'u ye diyagoya u b'an ka rôle d'an ma an b'a kɛ i filɛ ka ko kunba de fɔ tan ni dialogue ninnu caman bɛ yen a dialogue an b'a fɔ ko dialogue moderne bi bi in na dialogue cogoya maaw bɛ wele u bɛ n'u sigi per diem bɛ d'i ma u bɛ taa o y'a bannen nin cogoya in na est ce que a kan ka kɛ tan de wa walima ni nin tɛ bɔcogo t'a la o ni nin tɛ ni nin ne ma appliquer bɔcogo t'a la i b'a mɛn ko dɔ n'a muso kɛlɛla a bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ a teri dɔ bɛ yen o kana bɔ a kalama o de y'a to an ka éducation nin yɛrɛ bɛ fisaya dialogue in kɔnɔna la an b'a essayer yɛrɛ ka réflexion kɛ ka éducation dɔw segin ka na quoi filankulumaw aw minnu bɛ don cɛya la ɲɔgɔn fɛ aw minnu bɛ tɔnkulumaw ye ko ye jo de ye
Ningo joro c'est pas que boli do be ga be ta to bateau o bateau dɔgɔyama tɛ quoi o ye de ko dɔ be e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ saya de be s'an ma e t'o janfa ne t'o janfa ne ni muso mana kɛlɛ sisan e ni ne ye kulusi ta ɲɔgɔn fɛ ka école ban ɲɔgɔn fɛ ka taa jamanaw yaala ɲɔgɔn fɛ ka segin ka na an jamana kɔnɔ e tɛ e mana wele dɔrɔn e bɛna Jomasi est-ce que an ka dialogue bɛna taa ni e bɛ ka nin sirakɔrɔbaw de est-ce que an ka dialogue intermalien bɛna taa nin sira Amadou n bɛ fɛ ka yɔrɔ min f'i ye ne ani ɲɔgɔnnaw minnu bɛ n lamɛn sabu bi na ni sigafɔ ni nin kɛra i y'a fɔ cogo min ni nin ɲɔgɔnna kɛra kadɔw filaw numu ni ayiwa bozow ni minnu bɛ jamana camancɛ la bi n b'a dɔn k'a fɔ a bɛ sɔn ka nɔ ye nin ye diyagoya de y'a la nin ye diyagoya de y'a la n delila ka an balima kɔrɔnfɛmɔgɔw ka rencontre dɔ participer c'est à dire dɔ kumana a ko ni ko ma d'a tigi ma a tɛ ɲɛnabɔ o de y'a to n ko n ka kuma daminɛ kɔnɔ n ko dialogue minnu tɛmɛna dɛ accord minnu tɛmɛna sigikafɔ minnu kɛra ka tɛmɛ nin bɛna kɛ expérience belebeleba de ye an ka minnu ɲɛn'o la k'olu layiriwa minnu ma ɲɛ k'olu corriger ni dugutigi ko Erekotaradi ɲɛmɔgɔ ma sisan n mago b'i la n filɛ Joliba TV kɔnɔ yan n bɛ émission na a bɛ da in yɛlɛ a bɛ don e ka programme de bɛ tiɲɛ nka a bɛ don c'est-à-dire an ka valeur de bɛ yen sigikafɔ bɛ kɛ valeur de kɔnɔ il y a ce qu'on appelle le code de communication an ye société de ye valeur de b'an ka société la cɛkɔrɔba bɛ sin dɔ kɛ ne ye sisan ne b'a faamuya k'a bɛ fɛ ka nin de fɔ ka sɔrɔ a ma da waga k'a fɔ tubabu t'o dɔn anw na nanzara t'o dɔn anw na mɔgɔ si t'o dɔn anw na o y'anw ka valeur ye donc k'i ka ɲininkali jaabi sigikafɔ in bɛna taa boli fɛn mun kan yɛrɛ yɛrɛ ne ka laɲini na ni n bɛ hakilina di o ye de an ka mɔgɔya bɛ se k'an cɛ dilan cogo di n'an ka mɔgɔya y'an cɛ in dilan mɔgɔya in fɛnɛ bɛ na n t'a dɔn n bɛ na anticipation fɔ cogo min na ka kow bila yen ka kɔn kɔlɔlɔ nali ɲɛ hali ni kɔlɔlɔ nana an kana turujanba kɛ pour que k'a régler donc n ye yɔrɔ dɔ ta cɛkɔrɔba ka kuma kɔnɔ n bɛ fɛ ka segin o kan dɔɔni minnu bɛ accord in kɔnɔ fɛn in kɔnɔ commission in kɔnɔ ou bien c'est un comité minnu bɛ comité in kɔnɔ ne ye liste kalan dɔrɔn n ɲɛ dara Aminata Dramane Traoré tɔgɔ kan dɔrɔn n ko c'est bon o dabali a b'an bɛ oui nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ kulu kɔnɔ hakilila jiginna assise nationale de la n k'a fɔ deni wa dialogue inter min bɛ fɛn ɲɛma sisan ayiwa Ousmane Issoufou o mɔgɔ kelenw de tun b'a ɲɛma très bien ani médiateur de la République o mɔgɔ kelenw de don n'i ye n ka kuma lamɛn est-ce que n'a nana kɛ nin kulu kɔnɔna na a bɛ bali la wa balina tɛ sewako yɛrɛ de don ma parce que hakilinaba minnu bɛ yen c'est à dire yɛlɛmali kura minnu bɛ ka ta ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ sɛgɛrɛ n'a kɔlɔlɔ bɛ na bin farafinna kan particulièrement an ka jamana ninnu ale bɛ baara kɛ o hakilina ninnu kɔnɔ ka se ka anw minnu ye jeunes ye an k'an tacogo dɔn an ka kow la an k'an ka ɲɛsin fɛn min ma an ka se k'o baaraw kɛ kɔrɔlen ninnu bɛna kɛ leçon ba de ye n'i y'a ta k'a lajɛ oui i bɛ ka kuma surunya an ka kuma tabali turu kelen kɛ très bien an ka sɔrɔ ka téléphone bon n bɛ segin yɔrɔ min kan tuguni n bɛ segin yɔrɔ min kan o de ye cɛkɔrɔba bɛ ka kuma min f'i ye an ka société ye valeur société de ye an ka société ye mɔgɔw ka ko to ɲɔgɔn ye société de ye an ka société in ye maaya société de ye n ka cɛkɔrɔba delila k'a fɔ n ye Abdulkadiri Sakɔ a ko an ye silamɛw ye ko silamɛya b'i n'a fɔ sanji de a bɛ den kɛ adamaden de kan mɔgɔya bɛ mɔgɔ min na mɔgɔya bɛ adamaden min na ça veut dire an ka maaya in hali n'i kɛra diinɛmɔgɔ ye o bɛ sabati o de kan pour terminer il y a un verset dans le Coran je crois sourate 3 verset 159 Ala b'a ɲini kira yɛrɛ fɛ quoi sallallahu alaihi wa sallam k'a ka yafa mɔgɔw ma a ka yafa ɲini u ye wa shawirihum fil amri ka tila ka mɔgɔw consulter k'u hakilina ta kow la yan'a ka décision ta bon ne kɔni ye silamɛ n tɛ diinɛ foyi la gosi moi je crois que Ala ka ciw tɛmɛna kira de fɛ ka s'anw ma k'a ka yafa mɔgɔw ma a ka yafa ɲini mɔgɔw ye a ka tila ka mɔgɔw consulter a ka mɔgɔw hakilina ta yan'a ka décision ta e hakilila colonel dun tɛ se ka nin cun an kan ka sɔrɔ a m'a fɔ k'an ka kuma laɲini min bɛ nin kɔfɛ colonel Asimi Goïta a tun tɛ se ka décision dɔ ta mun bɛ se ka nin appliquer k'an dugumamɔgɔw sen bɔ a la tout est là il y a le CNT
qui va trouver des dispositions réglementaires. Et il y a les autres institutions où bébé se ka valider. Bon, ni ye mɔgɔ hakilina ta o kɔfɛ sa ko n'a ye décision ta k'a ka wagili da ala kan k'aw jigi da ala kan ka da ɲɔgɔn na k'aw jigi da ala kan o jigi da ala kan ɲi ka miirina ɲuman de ta k'a fɔ k'an bɛ nin baara min na hɛrɛ de b'a kɔfɛ dugutigiw n'u m'an wele voilà an tɛ se tɔgɔ kɔni na sa d'accord an mɔkɛ b'an bolo yan dugutigi Seydou Sangare awa malidenw bɛna se ka awa nafa jumɛn sɔrɔ nin dialogue intermalien na min ma sɔrɔ accord d'Alger la malidenw bɛna se ka kuma cogo di ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka laada taabolo la i n'a fɔ Jomasi bɔra k'a fɔ cogo est-ce que nin tɛna laadaw bila sen ka kuma ɲɔgɔnya laada kɔrɔw sabu bi an ka dialogue fɛn fɛn kɛra a bɛɛ ye awa mɔgɔw bɛ ɲininka mɛ u bɛ wele ka na Bamako dɔw yɛrɛ ko dialogue bɛ yen jaabi n'i y'a ye a ma se ka don ba la a ma kɛ a kɛcogoya de la nin bɛna kɛ a kɛcogoya la ka se ka don ba la wa a bɛna taa taasira jumɛn fɛ. Bon, ɲininkali in diyara n ye ne yɛrɛ bolo a jaabira ka ɲa o Jomasi bɔra ka min fɔ kunun wuladaani fɛ ne welela an ka département fɛ ministère de la réconciliation ko sɔgɔmada in na bi ye juma yɛrɛ k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ 9h département na i b'a dɔn kabi 7h ne taara n jɔ da la ne bɛ Musabugu de ne taara n jɔ da la tellement kuma in bɛ nin kan mais n ye a ye recontrer ɲɛmɔgɔ min fɔ El Hadji Mokhtar Kone ka foli b'a ye nin kɛnɛ in kan yan kosɛbɛ Mokhtar Kone n ye Mokhtar wele safo seli puisque n'an tilala an ka seliw la dumuni tan kɛw ni an ka wurudenmisɛnninw an ye Mokhtar wele n ko Mokhtar sini sɔgɔma 9h n kan'i kɔn ministère la dɛ a ko ne ka dugutigi ne ko min k'o kɛra ka ban mais après n tilala k'a wele parce que a fɔra n ɲɛna déjà ale bɛ comité national la ni ale ka b'o la a ka représentant ka don la comité technique donc k'a yira k'a fɔ karisa yafa ma n yafar'i ma o de bɛna tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sisan si t'a dɔn min ye min ye mais bi karisa nin kɛra an ka ɲinɛ nin kɔ an bɛ ka taa an ka ɲɛmaa min bɛ yen bi Asimu n'a jɛɲɔgɔn colonel Asimu président a n'a jɛɲɔgɔnw ye hakilina min ta ne sigilen filɛ médaillon dira anw ma a y'a sɔrɔ an bɛ dugutigiya kɔnɔ a sɔrɔ an b'a kɔnɔ dɛ dɔ de farala a kan ka danfara wɛrɛ don a la n'o tɛ non seulement drapeau b'an fɛ yen an bɛ dugutigiya kɔnɔ mais ni min filɛ nin ye a bɛ se k'a fɔ ko entente ko kuma bɛ se ka fɔ o kɔrɔ bilen yan o b'a yira ko a y'a miiriya fɛn dɔ de la Jomasi ye min fɔ a tun bɛ se k'a fɔ sinon a n'a ka gouvernement o tun bɛ se k'a fɔ bon entente nationale intermalien bon an ye degré bɔ dɔrɔn sini a daminɛna sans pour autant que a ka mɔ mais n'i y'a ye o y'o fɔ a ka o de y'a to n y'a fɔ a ka discours la nouvel an na a ma foyi fɔ min t'anw yɛrɛ kumakan ye donc anw dugutigilakaw transition in dɛmɛli ni a bɛ tɛmɛ fɔlɔ nin de la pour que an fana an k'a yira journée légitimité dira anw ma le 11 novembre o y'anw ta ye entente bɛ tɛmɛ o kan an b'a a manifester Mali yɔrɔ bɛɛ la entente bɛ tɛmɛ o kan intermalien o tɛ tɛmɛ o kan 14 janvier journée de la souveraineté retrouvée an b'o fana kɔnɔ a bɛ tɛmɛ o fana kan ni mɔgɔ min ma nin kɛ i banna k'i ma kɛ o kuma bɛna kɛ koloma fɛn min jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ yen ayiwa o ye lakanako gɛlɛyaw ye nka o kɔfɛ jamana mago bɛ kuma bɛna kɛ mun kɛ aw yɛrɛ ka jate la aw bɛ fɛ kuma ka kɛ mun kan ou bien kuma bɛna kɛ mun kan ni maa bɛ se k'i hakili fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana in jɔ sababu ye n'o bɛ transition ka baara nɔgɔya a bolo ka na anw yɛrɛ min n ye kelen min fɔ anw de ko karisa ka sɔrɔ tɛmɛna n ta kan e danna yɔrɔ min na tɛmɛn'o de kan tɛmɛn'o kan dɛ ne anw nalen filɛ nin de b'a la nin ne bɔra Musabugu e bɔra Titibugu la ni ne kun danna Samaba rond-point na
Jumasi sera yan Jumasi de b'a sara ta o de b'a ta donc Jumasi ta chance s'arrête voilà toi ton succès s'arrête là où l'autre a dépassé. Donc n'i y'a mɛn i ka kuma bɛ mɛn f'i ka ye kɛnɛ kan. I ka ye kɛnɛ kan n'i yera kɛnɛ kan en ce moment i b'i ta fɔ a bɛ kɛ a fɔra assise fɔlɔ min kɛra résolution dɔw de bɔra olu la o résolution n ko président tila tuguni a kɛlen don ka comité wɛrɛ sigi olu kama pour k'u k'a contrôler n'a bɛ ka waleya minnu ɲɛna minnu ma ɲɛ o fana bɛ yen président y'o sigi a ma cɛ ɲininka la ma o dun fana u bɛ k'u ka baara kɛ ale défaut min b'a la olu y'o fɔ an ɲɛna. D'accord awa OMT kuma bɛna kɛ mun kan nin dialogue in kɔnɔ malidenw gɛlɛya jumɛn bɛ maliyɛnw kan bi minnu bɛna taa kuma nin kɛnɛ kan o ye ɲininkali fɔlɔ ye filanan ye awa dameleke minnu bɛ n'o ye bamancikɔrɔw ye olu ye communiqué kɛ nin ko in na k'a fɔ ko olu tɛ u yɛrɛ ye nin kɔnɔna la dialogue bɛ se ka k'u kɔ cogo di. n ma daminɛ fɔlɔ in na kuma bɛna kɛ dinɛ kan mali jɔ kan ko bi ni problème do jamana in kɔnɔ jamana in gɛlɛya ka ca a bɛɛ kuma na se ka kɛ a bɛɛ kuma na kɛ parce que jamana de tɛ yan jamanadenw de tɛ jamana kɔnɔ jamanadenw b'u sigi k'u ka problème fɔ a bɛ résoudre transition ka tɛ résoudre transition kama dɛ même au delà de transition fanga min na ale bɛna lafiyalen sɔrɔ k'a fɔ malidenw ye mun labɛn k'a bila ale b'a ta lafiya la bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ka taa jamanadenw bɛna wele k'u fɛla fɔ parce que an bɔra kɔlɔlɔ dɔ de kɔnɔ fo an ka sɔn o ma san 10 bɛ kɔlɔlɔ de kɔnɔ diɲɛ mari nana an dɛmɛ o ma se k'an bɔ bolo la mais an yɛrɛ dama y'an tɛgɛ ɲɔgɔn ma an ye ɲɔgɔn bɔ o kɔlɔlɔ ko mun b'o kɔfɛ dɛ n'an ma sigi ka kuma an tɛna ɲɔgɔn faamuya ne mɔkɛw filɛ dugutigilakaw ninnu filɛ nin ye médaille ma d'u ma ten o bɛna bila u ka kulu de kɔnɔ jamana in tabiya tun ye fɛn dɔ de anw y'a bila tubabuw y'an bɔ a kɔnɔ anw ni ala cɛ dugu bɛ se ka jɛ dugutigiw kɔ a ka gɛlɛn dɛ n'an y'a bɛɛ kɛ classe politique ye o de nana an coro mais bi an bɛ ka segin u ma a bɛ ka kɛ cogo di an ka tiɲɛ fɔ dɛ jamana bɛ se ka ɲɛ an ka joliw kɔ n'an filila minnu b'an tilen minnu b'an bilasira n'u m'an ladi an tɛ se ka taa ɲɛ n'an ko olu k'u tɛgɛ bɔ jamana marako la o tuma an bɛ ka taa min n'i y'an ka tarikuw ta k'a lajɛ dugutigiw ye kɛlɛ kɛ joliw ye kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ gɛn k'a d'u ka masakɛw ma m'u yɛrɛ tɔgɔ fɔ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na de donc n sigi ka fɔ in nin bɛna maliden bɛɛ wele an ka kuma an ka dalalɔ kɔlɔlɔw kan a bɛ se ka kɛ parce que a tɛna daminɛ mali bamakɔ dɔrɔn a bɛna dibi tɔgɔdaw la a bɛ sɛbɛn ka na de wa kuma o kuma fɔra kuma o kuma fɔra a bɛ lakale télé la bɛɛ k'a lamɛn est ce que aw ye nin fɔ wa awɔ an ye nin fɔ namara t'a la ko jɛlen don filanan ye min ye bamaci ninnu n'u ye marifa ta kunun olu nana dɛ u b'a kɔnɔ u bɛɛ b'a kɔnɔ fo n'a kɛra minnu bolo sariya bɛ minnu kɔ bi olu tɛ se ka na de olu bɛ maa wɛrɛ de ka ci la an ye maa minnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yafa ko kuma bɛ fɔ yafa bɛ se ka kɛ olu ma n bɛna o ye jamanadenw mana sigi ka kuma n'a ye yafa k'i ma o y'a ye i ye kɔlɔlɔ min kɛ i sɔnna o ma fɔlɔ yɛrɛ e bɛ hukumu dɔ de kɔnɔ a fɔra i y'o minnu kɛ o ma i binna jamana kan ne y'o hukumu bila ka na ne bolo jamanadenw bɛ se ka yafa i ma mais e ko ayi e b'o to hukumu kɔnɔ i bɛ to jamana kɔ kan i bɛ jamana kɛlɛ yafa bɛ se ka kɛ e ma cogo di sinon u bɛ tɔn mun kɔnɔ o tɔn mɔgɔ bɛɛ bɔra bi ka déclaration kɛ k'a fɔ u b'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ wa u bɛ na wa ka taa k'u ka yɔrɔw la u bɛ k'a kunbɛn n'u tɛgɛ fila ye mais n'i ye mɔgɔ mɔgɔ k'a fɔ a tɛ nin na bi walayi a si tɛ mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ mali kɔ kan an ko malidenw minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ kan ne bolo o da don yɔrɔ tɛ nin ye nin y'a yɛrɛ dama ko de ye ou bien nationalité fila ye minnu bolo ne ye maliyɛn ye algérien ou bien n ye français ne ko n t'a la o ye hakilina de ye mais ne bolo kɔni n'i ye maliyɛn ye mali sini ka di ye i kan ka ye nin na parce que jamana ɲɛmaa ye bɛɛ de wele a mi pan mɔgɔ kunna a ko hali mun ma wele i welela hakili ma ko n k'o faamuya et puis an ka dugutigilakaw mana wele yɔrɔ min na ka jelilakaw wele an bɛɛ b'an yɛrɛ wele kɔnɔ parce que olu de an ka sini olu b'a ɲɛf'an ye u y'an ka kunun f'an ye donc ne bolo bɛɛ welela mais bɛɛ kan ka na fɛnɛ k'i fɛla fɔ a taara en compte a mana ta en compte mais n'i nana a kɛra ɲɛna n ye n fɛla fɔ a ma ta en compte o ka sɔrɔ o ma na ni ne tun bɛ ne kɔnɔ mɔgɔw tɛna o lamɛn bilen ala ka nin saba amina awa mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di Jomansi ka bɛɛ jɔ ka bɛɛ ka hakilila lamɛn comité in est ce que baara bɛna nɔgɔya a bolo parce que nin bɛna fɔ nin ɲɛmisɛn ka bon kosɛbɛ nin dialogue min filɛ nin tɛmɛ ɲɛmisɛn ka ɲɛmisɛnman don kosɛbɛ a ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ a ɲɛ ka misɛn mais yɔrɔ dɔ bɛ yen
je crois an bɛ miliyɔn 20 bɔ mɔgɔ miliyɔn 20 kɔ ani dɔ t'o kan yɛrɛ dɔ b'o kan donc o ye tasi de ye o ye koba ye quoi mais kɛnɛ ka bon baara bɛ yen cɛkɔrɔba y'a fɔ n'i ye mɔgɔ labila i b'a n'a ka minɛn bɛɛ d'a ma bon ne b'a fɔ sisan ka tugu mɔkɛ ka kuma la n'i ye mɔgɔ bila baara la a n'a minɛn bɛɛ d'a ma pressé t'a la c'est pas que an bɛɛ bɛna na kɛnɛ kelen kan ka na bɛɛ ka kuma kelen kelen peut-être n y'a yɔrɔnin anticiper jɔn de bɛ taa kuma jɔn tɔgɔ la c'est à dire danaya de bɛ na o yɔrɔ la déjà n'i ye Bamakɔ bɔ a la mɔgɔw ka teli togoda ninnu bɛɛ la dugu bɛɛ la mun tɛ Bamakɔ ye i bɛ taa sɔrɔ jeune kelen ka weleli a bɛ se ka dugu sifin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc ale bɛ se ka kuma lase o b'a fara ɲɔgɔn kan ale tɛ na n'a ye dɛ a b'a don dugutigi da bon dugutigi an kɔni ka dugu la nin kɔlɔlɔ in kɔfɛ anw ye hakilina mun sɔrɔ an ka denmisɛnninw ka yiriwako la an ka kalanko la an ka lakanako la an ka jamana yɛrɛ ɲɛtagako la anw hakilina filɛ ni mɔgɔ min kɛra Bamakɔ tagabaga ye ou bien ni sigi bɛ kɛ yan ne ko hakilinaw bɛɛ bɛ taa anw ta filɛ nin ye mais mɔgɔ min bɛ kuma e tɔgɔ la déjà fo ka sɔrɔ e n'o bɛ ɲɔgɔn kalama aw bɛ ɲɔgɔn dɔn sinon a caman na fɔnkɔ ɲɔgɔnyaw bɛ na dugutigiw b'o kibaruyaw ta bon comme sisan an tɛ se ka foyi kɛ fo musow fɛnɛ ka jɛ k'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan u ka nakɔkow bɛ kɛ cogo di u ka denw ka kalanko bɛ kɛ cogo di u ka kɛnɛyako olu fɛnɛ b'u ta fara ɲɔgɔn kan k'a di c'est pas que o bɛɛ bɛ na a bɛ di jɔn de ma nin bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa laban dugutigi ka yɔrɔ la dugutigi de yamaruyalen don sa ka dugu bɛɛ lajɛlen wele ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi mais yɔrɔ dɔw bɛ yen bi dugutigi ko gɛlɛyaw b'o yɔrɔw la togoda dɔw bɛ yen bi dugutigi yɛrɛ t'o yɔrɔw la mɔgɔw bolila ka bɔ o yɔrɔw la déplacés ni hali ni Sangare y'a fɔ ko se bɛna kɛ nin bɛɛ ma olu dɔw ta bɛ kɛ a na nɔgɔya olu ta fanfɛla la mɔgɔ ka laɲini tɛ déplacé interne ka sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ mɔgɔ si ka laɲini tɛ je l'ai dit de passage n bɛ Muktar Sise fo an ye activité caman kɛ ɲɔgɔn fɛ sur le site de Falajɛ n'i sera yen i bɛ ko ninnu ye cogo dɔw la i bɛ tila k'a ye cogo wɛrɛ la mais an delila ka baro dɔ kɛ ni moyen bɛ yen sisan aw ka segin aw ka so u bɛɛ b'a f'i ye ko walahi an bɛ fɛ ka taa an ka so ça veut dire que sigikafɔ minnu bɛna kɛ sur les sites là a tɛ k'a fɔ ko solution bɛ ɲini u bɛ se ka to o condition ni ninnu kɔnɔ cogo min na sigikafɔ in bɛ kɛ u ka sitiw kan mais seginni ka laɲini ka kɛ u ka adamadenya ka se ka lasabati donc i bɛ ka dugu minnu fɔ ni lakanaba tɛ yen n'a fara ɲɔgɔn kan o bɛ gɛlɛya moi je pense que ni contestation tɛ ko kelen min na bi o ye armée ka baara ye a ye fɛn fɛn sɔrɔ kɛlɛ la n b'a f'i ɲɛna tɛgɛrɛ fɔ ka n'o tila i la dɛ non ni i ye baara daminɛ a kun cɛ ka ɲɛ quoi ni kɛnɛba mun tun bɛ yen n'o ye nord fanfɛla ye n'o kamanagan tun bɛ yen ni caman bɛ ka b'o la an bɛ se k'a fɔ n'o banna yɛrɛ donc sisan jigin ka kɛ dugu ma minnu bɛ ka na mɔgɔw bali u ka sigiyɔrɔw ka kow la olu ka se ka lafaamuya ka se ka cadre sɔrɔ bien sécurisé adamadenw ka se k'u ka baaraw kɛ et puis ninnu ka dugutigiw ka baara bɛ sɔrɔ ka don o kɔnɔ mais baara foyi dafalen tɛ wa baara foyi tɛna dafa mɔgɔw ka da ɲɔgɔn na de mun bɛ taa kuma i tɔgɔ la états généraux de la jeunesse la ne ko don min na n ko ka CNJ ko kuma yɛrɛ dabila u bɛɛ ye ne kɛlɛ mais ne ye minisiri ka lettre ye ko kuma ko foyi tɛ CNJ ni ministère cɛ tugun n commencera k'u wele mais n se wara yɔrɔ jumɛn minnu yɛrɛ tun ma sɔn ka kuma ma u sɔnna ka n ka proposition don a kɔnɔ a kɛra donc sigikafɔ ninnu a kana k'i kɔnɔ k'e fɛla tɛ ka ta en compte quoi e ka na i k'i hakilina di a dɔw yɛrɛ kɔfɛ yɛrɛ arajo ni fɛn minnu bɛ bila ni émission ɲɔgɔn minnu bɛ ka kɛ u bɛ lamɛnli kɛ o lamɛnli bɛ kɛ o donc an bɛna lajɛ ka nɛgɛjuru sira bila minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ k'an filɛ awa o fana ka se ka ɲininkali kɛ walima u k'u hakilila di aw ma jɛmukan tɔgɔ ye ko jama ko di nɛgɛjuru sira ladala an b'o bila ni nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛmɛna ni sanga 30 an hakili la dɔɔnin b'o yɛrɛ sanfɛ o kumana an bɛ nɛgɛjuru sira di aw ma 65 65 50 50 65 50 50 Joliba TV News an b'ale sanfɛ min ye radio Joliba ye an lamɛnnen don fana ka Bamako yan Segu Sikaso an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛla la an lamɛnnen don ye kosɛbɛ
jamukan tɔgɔ ye ko jama ko di min ye sigikafɔ min laɲini na jamanakuntigi fɛ a ka sankura laseliw la n'o ye dialogue intermalien ye an bɛ ka baro kɛ o de ka bi o kumana nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 65 50 50 mɔgɔ b'an kɔ allo an b'o tigi ta Ansu allo Ansu an b'a Ansu somɔgɔw basi foyi tɛ yen i b'an wele ka bɔ n balimakɛ m'aw wele ka bɔ Lafiyabugu Lafiyabugu i tɔgɔ n tɔgɔ Abdulsalam Tarawele Abdulsalam Tarawele bisimila n ka ɲininkali bɛ temu OMT la OMT n bɛ fɛ ka ɲininka o yala asisi tɛmɛnen ani nin sigikafɔ in ale yɛrɛ bolo a bɛna kɛ kelen ye wa voilà ka sababu kɛ an ye majɛ caman ye fɔlɔ ta in na donc n b'a ɲininka fɔlɔ ta ni sisan ta in est ce que a bɛna kɛ kelen ye wa n ka ɲininkali ye m'o bɛɛ lajɛlen fo a b'i jaabi an b'i fo an b'i Lafiyabugu bɛɛ fo o y'an yɛrɛ ka sigida ye 65 65 50 50 65 jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kan Joliba TV News a b'ale de sanfɛla la min ye dialogue intermalien o baabu an b'o de ka bi mɔgɔ b'an kɔ allo oui Amadou Diallo Ansu an b'a nusu balimakɛ i b'an wele ka bɔ min n b'aw wele ka bɔ Kɔni Barayiba de don Kɔni Barayiba bisimila voilà n b'i fo ka i ka invité bɛɛ lajɛlen fo jara bɛɛ ye bon n bɛ ɲininkali kelen de kɛ cɛkɔrɔba la Seydou Sangare je crois voilà parce que jamana in kɔnɔ an y'a ye jamana in kɔni ɲagaminen don a mɛnna donc n hakili la ale bɛ comité fana kɔnɔna la min n'o ye comité min sigilen don ko in labɛnni kama donc fɛɛrɛ jumɛn b'u bolo ka se ka adamaden tɔɲɔ ni jigi tigɛlenw ka se ka u lamotiver ka u bila yafa minɛn kɔnɔ est ce que fɛɛrɛ jɔnjɔn b'u bolo ani lakanabaliya min bɛ jamana camancɛ yan fan ni fan caman fɛ est ce que fɛɛrɛ b'u bolo ka se ka don duguw bɛɛ la ka se ka adamadenw ka kungilennaw dɔn wa n'o bɔra yen donc n bɛ kuma min tugu o la fana hali n'a sɔrɔ ɲininkali fana peut être u bɛ se ka réagir mais o ɲininkali kana se ka kɛ marabagaw la parce que sigikafɔ min kɛra n'o ye ANR ye allo an tulo b'i la bara ye voilà donc voilà assise nationale min kɛra assise min kɛra san tɛmɛnen na an y'a ye recommandation na jamana marabagaw bɛ taa ni hakilina dɔw ye kuma dɔw la i b'a sɔrɔ ni fɛn min bɛ taa u jimisiraw fɛ u b'olu ta mais fɛn minnu bɛ yen n'a sɔrɔ o laɲiniw kɛlen don ni o tɛ taa u jimisiraw fɛ i b'a sɔrɔ majɛ bɛ don baara la o baaraw tɛ kɛ est ce que an bɛ se k'an sigi ni o kelen nin fana ye k'a fɔ ko nin mana taa o taacogo kelen de la wa ayiwa d'accord voilà o ye n ka ɲininkali d'accord a diyara n ye u bɛ n'i jaabi sisan Seydou ye ɲininkali mɛn 65 65 50 50 65 jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kan allo balimakɛ ni su i b'an wele ka bɔ min ne bɛ ka wele ka bɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Sɛbɛnnikɔrɔ i tɔgɔ n'i jamu Baji Sangare Bali Sangare awɔ bisimila Bali ne ka hakilina ye mun ye ne yɛrɛ kɔni fɛ bon est ce que n'i y'a fɔra ko ka sigikafɔ kɛ est ce que a bɛ se ka kɛ ni fɛnkɛ par exemple sisan an ka laadala kokɔrɔ ninnu n'olu ma ta ba la par exemple sisan ni kɛlɛ kɛla mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sisan jeliw ɲamakalaw de tun bɛ taa ou bien n'anw filaw filɛ sisan n'anw dimina cogo o cogo hali ni mɔgɔ fagako de kɛra ni numuw kumana anw fɛ o ko bɛ bila bon fo sarakisɛ dɔ ka ta o fɛn ninnu kama bon ne yɛrɛ bolo kɔni n'u y'a sigikafɔ kɛ u ka dugu bɛɛ laadaw ɲini ka o dɔn ka o don u kɛ gafe dɔ ye jamana bɛ baara kɛ n'o ye o kɔni ye ne hakilina de ayiwa e ta ye faranga ye an b'i fo i Sangare 65 65 50 50 65 a tulo bɛ radio Joliba de la a ɲɛ bɛ Joliba TV News de la allo awɔ n balimakɛ i b'i bɔ télé kɛrɛfɛ walasa an bɛ ɲɔgɔn faamu oui télé to i ka kuma téléphone na an bɛ ɲɔgɔn faamu oui an tulo b'i la o i bɛ télé to yen télé mankan bɛ se ma a tɛ s'i ma joona quoi a m'a faamuya n'i y'an wele n'i y'an sɔrɔ ka ban i bɛ télé to yen sabu o mankan tɛ se e ma joona 65 65 50 50 allo allo n balimakɛ Ansu wa i b'an wele ka bɔ min allo
balimakɛ i tulo b'an na wa i b'an wele ka bɔ min musa an ti maa wɛrɛ ɲini 65 65 50 50 65 50 50 allo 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 Allô, ça va? oui ça va balimakɛ i b'an wele ka bɔ min Bon, n b'i wele ko Gundam. Gundam Ouais. Bismillah i tɔgɔ ni jamu Ne tɔgɔ Abdou Diallo. Abdul Diallo bismillah an b'i lamɛn Ouais. Ne tɔgɔ Abdou Diallo. oui an tulo b'i la Abdul tɛmɛ n'a ye Ok, vraiment, cette assise-là, c'est très bien. On est une famille là. N'a kɛra ko n'a kɛra kɛcogo la vraiment fɛn min don a bɛ jamana arranger a bɛ jamanadenw bɛ arranger. Mais oui an tulo b'i la hakilina n'a ye u ka essayer ka décentraliser ka mɔgɔw bɛɛ bila la. Par exemple an kɔni ɲɛ b'a la cogoya min na a bɛ n'a fɔ yɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan na mɔgɔ caman t'a la caman bɛ Bamako soit kɔrɔnfɛ mɔgɔ minnu sigilen bɛ Bamako ou bien centre mɔgɔ minnu sigilen bɛ Bamako olu de ka ca la quoi. Allô Abdul Donc ni sera ko yɔrɔ corriger vraiment ça va très bien quoi. D'accord an y'a faamu Ok, merci. an b'i fo an b'i Gundam ka bɛɛ lajɛlen fo Musa an bɛ mɔgɔ kelen ta ka nɛgɛjuru sira jɔ yan 65 65 50 50 65 50 50 allo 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 o taara 65 65 50 50 65 50 allo o fana taara an bɛ maa kelen ɲini n'an sera k'o sɔrɔ 65 65 50 50 65 50 allo allo n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min allo ayiwa a bɛ n'a fɔ nɛgɛjuru sira ko gɛlɛya dɔɔnin b'ale la an b'a jɔ yan sabu an ye maa minnu sɔrɔ an bɛ ayiwa dan olu ma waati kɔni b'a nɔfɛ kosɛbɛ ayiwa kuma na jɛmukan an bɛ don a kɔnɔna la an n'an ka maa welelenw min ye maa minnu ye weleli kɛ ayiwa Seyidu Sangare e ye coordinateur ye commune 6 kɔnɔna la minnu ye weleli kɛ dɔw ye ɲininkali k'i la ayiwa ni jaabi b'i bolo ani jɛmukan an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la dialogue in ayiwa a bɛna laban mun na a bɛna kɛ Mali ma sababu ɲuman ye wa n'i ye mɔgɔw jaabi i bɛ se ka o jaabi tugu a la. D'accord ɲininkali diyara n ye an bɛ an balimakɛ fo a ye question min posé ne ko n ko ko duman kuma tɛ caya ne ye ko duman dɔ ye an yɛrɛ ka sigi an k'an da don an kunkan kuma la mais ale ye ɲininkali min kɛ mɔgɔ minnu tɔɲɔna kɔnɔna la ne hakili la n'a y'a sɔrɔ a ye débat lamɛn a yirala k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛɛ sen b'a la fɔ minnu taalen don ni sariya b'u nɔfɛ yɔrɔ ni sariya kuma bɛ fɛn min na an bɛ fɛn dɔ fɔ ko sariya batobali a bɛ komi sɛbɛnni nɔ gansan a bɛ komi n'i ye dabaji bɔn papiye kan donc sariya bɛ fɛn bɛɛ de la ni i tugura sariya kɔ baara nin caman bɛ ale ka ɲininkali la mɔgɔ minnu tɔɲɔna la ala minnu b'a kuma la yan min man tɔɲɔna la o t'a la o t'an na dɛ o t'an na a gɛlɛyara fo ka taa fɔ k'a gɛlɛyara ne yɛrɛ min sigilen filɛ yan ne ka den 3 bɛɛ bɛ kɔrɔn fɛ kɛlɛda la o don o dɔ tora yɔrɔ a tɛ se k'a fɔ ko n ma gɛlɛya sɔrɔ a la dɛ bon ni i ko k'i bɛ masegin ɲini o la o bɛɛ bɛ bɔ dialogue in de kɔnɔ mais fo an ka sigi fɔlɔ de n'an sigira
déjà mɔgɔ minnu b'a la ale ko ko comité min bɛ yen comité ye comité degré de comité sigi mais commission décision de y'o sigi donc ne bɛ commission de kɔnɔ ne tɛ comité kɔnɔ donc f'a ka o yɔrɔ lajɛ a la kuma laban bɛ taa faama fɛ yen an mana bɛn fɛn o fɛn kan ni CVGR bɛɛ ma sigi yan a kɛra ko minnu tɔɲɔna u bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ cogo min na foyi t'an bali fɛnɛ n'an sigira k'o kuma t'i ye a la donc a ka jaabili o ye nin ye ne ka fɛngɛ la n'a ma kɛ ni gɛlɛya kɔnɔla ye ka d'a kan ale ye hakɛ ko min ɲininkali kɛ n'i ye tɛgɛ ci mɔgɔ ɲɛ kan a bɛ bɔ a tigi de la karisa yafa ma n yafa i ma mais n tɛ yafa i ma c'est en ce moment ni yafa kɛra i ma c'est en ce moment l'article 18 du code pénal o bɛ don a kɔnɔ circonstance atténuante bɛ don a la k'a fɔ ko yafa kɛra i ma mais n'a tigi ko k'a tɛ yafa i ma kuma i bɛ gosi i kan ka gosi cogoya min na sariya fɛ i bɛ gosi ni o hakɛ ye donc an ka laɲini ye nin dialogue in kɔnɔna la maliyɛn bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ ne bɔra k'a fɔ ne y'a tiɲɛ n ka kuma laban dabɔ la n y'a yira k'a fɔ yɔrɔnin si tɛ yen an tɛ taa min na donc dialogue in fɛngɛ in a ma daminɛ bi la kabi a mɛnna fo ka taa fɔ ko a mɛnna kɛlɛ fɔlɔ min mankan wulila kɔrɔn fɛ o y'a sɔrɔ Cheikh Umar Usmanu ninnu ma fatu u bɛɛ dakɛɲɛnen bɛ yen olu y'a yira o don u ko an tɛ fɛn ɲini gouvernement fɛ a ye yamaruya d'an ma dɔrɔn an bɛ taa an ka dugutigiw fɛ yen ni kɛlɛ bɛ ban o tun ye ɲamakalaw ka kuma ye o donni kama a ye ɲininkali kɛ ko yalima o taabolo kɔrɔ ninnu olu bɛna don o taabolo kɔrɔ o jɔyɔrɔ bɛna ye diyagoya o taabolo kɔrɔ bɛ don a kɔnɔ diyagoya i mɔgɔ min diya o bɛ don a kɔnɔ a m'i diya o bɛ don a kɔnɔ o kan ka don a kɔnɔ fɛnɛ an ka kɔrɔlen an tɛ se k'o bila maa si ye ne y'o fɔ kuma kɔnɔ Jalo ne b'a f'e ma n ko kɔrɔ o ye an ka toɲɔgɔn ye diyagoya bɛ fɛn dɔ to ne ye o bɛ k'e ka diyagoya ye fo ni tɛ hɔrɔn ye ni hɔrɔn kɔni b'o to ne ye donc an b'o kɛnɛ de kan miyanka ka taa sinafɔ fɛ yen ko karisa ne ka misiw delila ka don i ka foro la k'a tiɲɛ i yafara ma a miyanka sinafɔkɛ man teli k'a fɔ k'a tɛ yafa dɛ numukɛ ni fulakɛ la même chose yadɔ fulaw ni bɔbɔw yɛrɛ ta ka jugu ni fɛn numu da ye bi c'est comme ça fɔlɔ an kun t'olu bɛɛ sisan denmisɛnnin caman tɛ yen caman bɛ yen olu kun tɛ bɔbɔw ni fulaw cɛ gɛlɛya yɛrɛ dɔn mais bi in na tellement que an donna ɲɔgɔn na filaden min bɛ yen ko a b'a dɔn k'ale sinankun jolen tɛ bɔbɔ ye o man ca bɔbɔden min fana bɛ yen min b'a dɔn k'ale sinankun jolen tɛ filaden ye o man ca donc vraiment k'i ka kuma ɲɔngiri ni n ka foli ye an bɛ transition fo ka wale ɲuman dɔn tɛ ko ye médaille d'a ma o bɛ ka baara min kɛ de don ni bɛɛ y'i ka côté serré accident bɛ dɔgɔya e bɛ taa droite fɛ nin bɛna ka droite fɛ an tɛ se ɲɔgɔn ma ninnu y'o de yira an na donc a kɛra fanga ye anw minnu bɛ dugutigiya kɔnɔ bi bɔ kuma kɔnɔ n'o ye y'a un monsieur a bolila muso nɔfɛ ka na fɔ ne ka so kɔnɔ k'a ka minɛn bɛɛ cɛ k'a fili kɛnɛ ma o kɛra o ma mɛn dɛ ne taara so kɔnɔ ka muso ka minɛn fɔlɔ ta n ko bɛ don n'a ye dɔrɔn kamalennin y'a minɛ ne la a ko dugutigi k'e bɛ se ka nin kɛ cogo jumɛn na a ye n ko ne ma n m'a ɲininka n ma dɔ wɛrɛ fɔ a ye n ko ne bɛ don n'a ye dɔrɔn a banna cɛ y'a ka minɛn bɛɛ don ka taa n ko bɔn a y'a ka minɛn bɛɛ cɛ muso ka minɛn bɛɛ ta k'a don so kɔnɔ n ko bɔn i bɛ nasɔngɔ min ye minɛn labɔ ale yɛrɛ tilala k'a ladon n ko bɔn i bɛ 1000 d'a ma a bɛ bi tilela fana kɛ sumalaji a ka taa n ta di yan o bannen a ma ban et c'est fini o de ye anw ka dialogue intermalien dialogue intercommunautaire dialogue entre personnes de bonne moralité dialogue nka n b'a to ten n tɛ camanba de bɛ n kɔnɔ qualificatif la o d'a ma o diyara n ye aw journaliste an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw k'a jija nin ka ɲɛ an bolo ni Ala sɔnna Usumani M Traoré ɲininkaliw kɛra e la i ye maaw ka ɲininkali mɛn ɲininkali fila n yɛrɛ balimakɛ Traoré a ko
dialogue tɛmɛnen ale bolo majɛ caman yera la quoi est ce que Zena ta tɛna ko ɲɔgɔnna ye m'a fɔ ma da la tɛmɛnen ministère de l'information y'a kɛ avec ministère de l'intérieur Zena ta fanba dira réconciliation ma administration territoriale b'a la référendum b'a la mais ministère caman farala kan o ye mun ye kɔrɔlen an ye majɛ dɔw y'a la pour éviter nin na ministère caman da dɔn a la puis ministère bɛɛ ka rôle bɛɛ b'a dɔn wa bɛɛ bɛ k'i ka rôle jouer filanan dɔ fana ye question de poser a y'a lakɔlɔsi ni dialogue kɛra jamana in kɔnɔ o ɲɛmɔgɔ ninnu résolution ninnu mun b'u arranger u b'o de bila en application mais fɛn minnu t'u fan fɛ u bɛ to k'u ɲinɛ o kɔ quoi mandat la n'o kɛra dialogue mun tɛmɛna o ni résolution mun bɛ ka appliquer fɛn dɔ bɛ yen a tɛ autorité arranger mais o y'a bila en application moi je me souviens constitution in na fɛn dɔw fɔra a fɔra kana k'a kɔnɔ mais maliyɛnw y'u insister a kɛra a kɔnɔ hali ka dugutigi don ba la ta ka miiriyaw d'u ma ka tila ka fɛn dɔw minɛ mairie la ka segin dugutigiw ma a kɛra mankanba de Assemblée nationale kɔnɔ finalement majorité y'a voté et puis jamana autorité u fɛla tun tɛ dɛ mais u y'a bila en application c'est très important an ka fɔ mɔgɔw ye ça veut dire que an bɛ k'a kɔlɔsi u la an bɛ k'u si k'a fɔ est ce que an ye mun fɔ o de bɛ ka kɛ wa o de bɛ ka waleya ça veut dire que autorité y'a faamuya i bɛ fɛ jamana ka bouger i sinsin jamanadenw ta kan c'est très important donc olu ɲininkali caman kɛra an ye sera ka minnu jaabi ka bɔ kuma la dɔrɔn ka maliyɛnw wele ka na bɛn na ka na kelenya la n jɔlɔkun ye bɛn de an ka segin so mon père ye kuma dɔ fɔ ko n'i ye maa gɛn baarakɛla gɛn i b'a n'a ka minɛn gɛn a kun tɛ dɔwɛrɛ an ye kulo bilen minnu gɛn dɛ olu ka tabiya minnu b'an fɛ yan an n'o bɛɛ gɛn an ka segin an ka yɛrɛ ka mara ma an ka mara ma deli ka kɛ tiɲɛnikɛnw ma an ka koro ma deli ka kɛ tiɲɛnikɛnw ma depuis anw banna an yɛrɛ la don min na fo maa wɛrɛ fo bi anw ma k'an yɛrɛ an n'olu maa wɛrɛw tɛ an ka segin an ka dugutigiw ma an ka segin an ka joliw ma u ka kunun f'an ye an k'an yɛrɛ dɔn n'an y'an yɛrɛ dɔn an b'an yɛrɛ minɛ n'an yɛrɛ minɛ mali bɛ ja jɔlɔkun ne bolo o y'a nafama yɔrɔ dɔ ye dès que priorité dira olu couches ma couche traditionnelles ma ani dɔ ye question dɔ poser a kumana droit coutumier kan yan c'est très important an yɛrɛ bɛ se ka an ka ko dilan ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ cogo min na k'a kɛ sariya ye an ka kɛ sariya ye n jɔlɔkun na a ka idée ka ɲi maliyɛnw y'a mɛn an mɔkɛ bɛ commission na an minnu bɛ administration na an bɛ se k'a don ba la cogo min na an b'a insister a kan pour que a ka taa ba la c'est vrai an y'a lakɔlɔsi an ka droit coutumier ninnu filɛ nin u bɛ mɔgɔ min ɲɛ ye an ka droit ordinaire ninnu t'a ɲɛ ye sikafɔ bɛ bɛn min nata anw fɛ yen droit ordinaire t'a nata anw fɛ yan c'est très important ne bɛ maliyɛn bɛɛ wele an ka sɔn an de ye kelen tayɔrɔ t'an na ni jamana in tɛ jamana in y'an bɛɛ de ta ye an ka na jɔlɔkun in na an ka n'an fɛla fɔ c'est très important a taara ba la o a ma taa ba la o an ye maliyɛnw de an kan ka lamɛn wa ni occasion dira a ma fana an ka lamɛn an ka n'a to o k'an jɛ ka président fo yan a ka initiative ani gouvernement ani les membres du CNT n'i y'a ye gouvernement baara fɛn fɛn kɛ CNT mɔgɔw de yɛrɛma d'u ma président b'a fɔ su ni tile n'an sɔnna an bɛ se président to ka kuma dɔ fɔ c'est très important an bɛ bɔ kuma la yen o bɛɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ni politiciens y'u jɔ jɔyɔrɔ la jeunes k'u jɔ jɔyɔrɔ la an balakaw k'u jɔ a jɔyɔrɔ la dugutigiw k'u jɔ jɔyɔrɔ la finitigilakaw k'u jɔ jɔyɔrɔ la n bɛ jamana in bali mun na bilen wa ala k'a to an bɛɛ ka se k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an ni cɛw yɛrɛ n bɛ dugutigilakaw fo k'an mɔkɛ fo yan k'an ka joliw fo ka tila ka OPRS n'i y'a ye an bɛ ka lamɛn transition ye fanga sɔrɔ i ni mun ma s'a la kɔ kan c'est la première fois dans l'histoire aw de y'a kɛ aw bɛ fo ka sin k'aw fo n'i y'a aw bɛ nin émission in organiser jamanadenw b'a mɛn an yɛrɛ ka kan na u b'a faamuya a b'a to u bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na aw bɛ fɔ aw yɛrɛ surtout jeliba aw bɛ fo o diyara n ye OMT awa o Jomansi awa ɲininkali minnu kɛra hakili la ɲininkali ma kɛ la nka n'i bɛ se ka jaabi min di maaw ka ɲininkali la waati bɛrɛ kɔni t'an bolo bilen an tɔ ta miniti 2 de d'accord surtout ka foli kɛ quoi ka foli kɛ mun ye ɲininkali kɛ n'a ko dialogue la souvent mɔgɔw ka kumaw bɛ influencer i bɛ taa sɔrɔ kow labɛnnen don ka na aw fɛla fa kan ten jamana ko la n'i bolo k'i hakilinan ka ɲi n'i y'a fɔ i b'a défend ayi hakilinan tɛ ta k'a fɔ k'i nana tɛgɛrɛ fɔ la dɛ jagoya i b'i kumakan fɔ n'i ma lamɛn i bɛ fɛɛrɛ kɛ i ka lamɛn Aziz n bɛ foli k'a yan bamanankan kɛlɛ ani a ma mɔgɔ ma kɔnɔ an t'a kɛnɛ kan bi bɛɛ b'a dɔn a ye nafa kɛ mais n'a tun tora kɛrɛfɛ kuma la i bɛ taa sɔrɔ nafa t'a la quoi donc n'i hakilinan di il faut k'i ka cɛsiri de fana kɛ hakilinan nɔfɛ pour que a ka se ka ta ba la quoi donc folikan na ka ala fo ala min ye an jɛ nin kɛnɛ in kan tan ka kɛ sababu ɲuman ye
ne dugutigi bɛ ɲɔgɔn kalama ni OMT bɛ ɲɔgɔn kalama ne bɛ ɲɔgɔn kalama hali n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ donc an bɛ Ala fo an ka jɛ ninnu ta k'a lajɛ k'a kɛ ŋaniya ɲuman jɛw ye quoi an ka miirina ɲuman ta sini ye n'i y'a jate minɛ ko in tɛ anw ye quoi anw kɔni bɛɛ an bɛ Ala de fo sa sinon k'a fɔ ko nin ko ninnu kɛlɛw nafa ye anw yɛrɛw ye bon Ala de bɛ bɛɛ ŋaniya dɔn mais anw ta ka dɔn a la quoi kɛlɛ in kun ye de mɔgɔ minnu bɛ na anw kɔfɛ an ye mun kɛ ka bila u ɲɛ u fana bɛ se k'u jigi da mun kan ka fɔ nin ye faso jɔ ko dɔ ye ne ye nin kɛ ka kuma kun cɛ ni mun ye an ka to ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn quoi il y a plein de compétences mɔgɔ badenw de bɛ hakilinabaw b'u la kalanbaw b'u la a bɛɛ tɛ k'a fɔ ko i bɛ t'i sigi réseau kan i bɛ vidéo kɛ i bɛ kumaw ni fɛnw kɛ non mɔgɔ bɛ fɛ ka cadre sɔrɔ ka baaraw kɛ k'u ka proposition ɲɛnamaw kɛ n'a dira mun ma o fana k'a lase ale se yɔrɔ la je pense que président yɛrɛ bɛ k'o baara kɛ an b'a fo a n'a ka gouvernement ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo nka n ye layidu kelen ta dɔ ye n ko ni nana plateau la n b'a fɔ ko ɲɛna an ka débat kɛ dialogue kan ko munna an t'a fɔ an ka kuranko kuma kɛ kuranko kuma a bɛɛ na taa fɔ dialogue bɛ kɛ sujet ye an b'a fɔ Amadu ye n'a sera k'a ta débat la ka énergie mɔgɔw wele ka faamaw wele o kana kuma kɛ an y'o kuma caman kɛ yan kuranko in kɔni a tɔ an yɛrɛ t'a dɔn a tɔ bɛ taa laban mun na sabu kuranko in kuran bɛ tigɛ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tɛ ka fɛn fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw t'a dɔn a bɛ ka taa laban mɔgɔw kɔni bɛ ka minɛ minɛ mɔgɔw bɛ ka minɛ minɛ mɔgɔw t'u sigi ka sariya lajɛ n'a taara laban mun na ayiwa tigɛ kɔni hali sisan tigɛ bɛ sen na jamana ɲɛmɔgɔw tulo b'a la ni fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la halisa ayiwa Ala ka solution sɔrɔ a la jɛmukan jama kɔni a bɛ bila yan nɔ n'o tɛ hali sisan an yɛrɛ bɛ groupe de sanfɛ kuran tigɛlen bɛ yan nɔ o kɔni o ye waati bɛɛ lajɛlen de ye mana faamaw ni fɛn bɛ jamana in kɔnɔ bɛ min kɛmɛ ka mɔgɔw degun o ye kuranko in ye kuranko in n'a bɛ fɛɛrɛ min tigɛ a la a y'a tigɛ a la dɛ a ye bɔ yɛrɛ a ka fɛn fɔ maliyɛnw ye n'o tɛ bi mɔgɔw tɛ ka kuma mɔgɔw t'a dɔn min bɛ sen na ayiwa kuranko in a y'a ɲɛfɔ maaw ye ni gasoil de bannen don wa walima ni ayiwa mɔgɔw de bɛ ka minɛ k'a ɲɛɲini wa u ka fɛn fɛn